aba an bolokɔrɔ su in na walasa ka se ka ninnu walawala nka yan'o cɛ a ka kan damandala mɔgɔw an ye fɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ tali kɛ sanuko la toujours ayiwa k'u taara cɛ dɔw ka foro ayiwa ka a bɛɛ tigɛ k'a banna ko k'a feere siniwaw ma ayiwa mɛn da ye mɛn tigila ye maa tɛ kɔnɔni ladege k'a sigilen to yiriba bolo la an b'ale lamɛn komi an bɛ sanuko kumaw de la honorable fana ale tɛ maa denni ye a bɛ an ka jamana wasabolo de kan u bɛ kuma ayiwa fɛn bɛɛ tali kɛ faso jama de tɔgɔ la fɛn bɛɛ tali kɛ an balimakɛ in kɔni ale b'an bolokɔrɔ nin waati in na an b'ale ɲininka ka sɔrɔ ka don jɛmu kɔnɔna na hakilina min bɛ fɔ n b'a fɛ ka sanga ni ninnu ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ n balimakɛ ni su i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ɲɛna ne tɔgɔ Bala Keyita ka bɔ Narena Bayan o bɛ mara jumɛn na a bɛ Kamaban mara la ayiwa an balila k'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ i kɔni ye video dɔ bila ko maaw kɔni taara su rɔ ko ka taa i ka foro bɛɛ a mangoro fɔra a lemuru bɛɛ kan ko k'a bɛɛ tigɛ ko ka sabu kɛ i banna ka dugukolo feere u ma ka a sanga ni dugukolo tiɲɛ min bɛ ka kɛ ni damako ye k'e banna mɛ su fɛ k'u taara i ka yɔrɔ bɛɛ i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. n bɛ se ka n da don a la hali bi Ala k'an bɛ sɔn o ma amina rabi Ala bɛ jamana kɔlɔsi amina rabi Ala bɛ bɛn ni jigi jamana kɔnɔ amina rabi Ala ka yɛrɛ ɲa amina Ala ka yabara yi wa amina rabi n ka foli b'a bɛɛ ye foli mɛna wala kɛmɛ ni kuma ye Sinko in nana an fɛ yan a nana baara daminɛ yan k'a kɛ baara bɛ daminɛ taara min kɔnɔ a ye nalen ko a mago bɛ damafɛko de la ka baara kɛ n'o ye an y'an bolo cɛkɔrɔba ko damafɛko bi ko a ma nɔgɔ an fɛ yan ko paseke la k'an ka musow de bɛ taa i dama dama o kɔnɔ k'a kiri ma nɔgɔ a y'i to la ka don dugutigi kan ka surafɛn di a ma ya i ka nin ko non mais n'a bɛ jalaki de don ni fɛn min dalilu t'i bolo maaw de bɛ k'i lamɛn maa bayirika de bɛ k'i lamɛn donc a ka kan n'i bɛ jalaki kɛ i ka dɛngɛniya o ni bisigi tɛ kelen ye dɛ ka maa bisigi ani i bɛ ka kuma min fɔ yala a dalilu b'i bolo wa kuma in b'o de ma ne wulila bɔgɔ jeninen kan i bɛ se ka non ma ban o ma o mais ne bɛ ka n ka baara de kɛ fana a ka kan n ka ɲininkali tɛ min la yala hali ne wulila faamaw fɛ i bɛ se ka na n'a dalilu ye awa tɛmɛ ni kuma ye kana fɔ ko ɲɔgɔn don dugu kɔnɔ den ni fa de ɲɔgɔn kan fɔ i t'a sɔrɔ fa ye yɔrɔ dɔ la fo kana bɛnbaliya don ye ka ban o la fɔ an yɛrɛ nana marisi caman k'a ko la ne yɛrɛ wulila ka don Kulukoro siɲɛ 3 ne taara gouverneur fɛ yen siɲɛ 3 ka bɔ yen n taara Bamakɔ fana n ye sigi ni Sogɛli y'a sigiyɔrɔ kelen mais a ma dan ne 20 jours kalo kelen jate kan Ala yɛrɛ y'a kɛ Sogɛli wulila i yɛrɛ tɔgɔ la ou bien ni kulu dɔ de taara wala ni kulu dɔ de taara kulu in tɔgɔ kulu sigida la ka na i y'a faamu jɔyɔrɔ jumɛn b'e la kulu in kɔnɔ wala jɔyɔrɔ ne ye kulu in tɔnden dɔ de mais jɔyɔrɔ tɛ ne ka kulu in kɔnɔ ok i y'a faamu wala ka ban o la fɔ a nana se ne ka yɔrɔ ma a nana se la ne ka yɔrɔ ma ne ka yɔrɔ ye yɔrɔ 2 de ye yɔrɔ kelen o ye o talen ko confirmer ne kɔrɔkɛ dɔ la o ye tɔgɔma de kɛ a bɛ san 13 bɔ a b'a kunfɛ a nana ne ye yɔrɔ ko nakɔ kelen tale k'a di ale ma k'ale ko ta i y'a faamu a ye nale sela nakɔw ma a ye nale ko sɔnya 10 an kɔnɔ ka don su fɛ ka nakɔ in bɛɛ kari k'o ban jɔn y'a kari Sinko ye e y'u ye wa ne y'u ye ne y'u ye u bɛɛ y'a fana seerew b'i bolo wa seereya bɛ n bolo u yɛrɛ fana bɛɛ y'a fana mɔgɔ kelen de fana tila ka ne ka action kelen fana kɛ i y'a faamu kɔfɛ u ye n wele ko ka taa mairie u y'an wele ka taa mairie la ne ni n kɔrɔkɛ ko ka taa wari minɛ ne yɛrɛ ma wari minɛ ko dɔ fɔ n selen ye a ko k'an y'a ye furu min tiɲɛlen ko wari kan ka bɛn $3 million ma ne ko n ko $1 million kɔnɔ ka ne y'a foro tiɲɛ
yake la kan no ma ko million sawa jofo ko ne Mary la alugien mo ro kanti ne ko mango ne na fo yin kunya wura ta fe la jango ko ake kai kana na wura kai ko fe ka la kana ga ko million sawa ngo je mere ni sileni ni sileni ngo la na ko ni la wura ni ko million sawa bana ben na wa mi ke million sawa ni sira joro nyawa ne bi ka ta wura jon ko ri ta ko ga million sawa ke ka wura jon ko ri o iri tu ko iri ke sika ta na ngo na ro se ke wa ngo fangu ye aya ko fangu si wa ya aji sawari ayo o kuma na ne mo ta wa ya ko kapo o ko fe o ni ko le ko ne kan sawari ko ka nyaworo wori mi ne nyaworo na yoro wori na ri fo wori ko gouvernement ni ko ali gouvernement me no bulu gouvernement ma ka kala ma ko ay ka per ni wori bulu ya ko ko ni ne ma wori na ko ne be perdi ke ni fo ne ko wori ko ne ko ma bu ne ay le wala be permettre nga tiya wari manga jana na nge jena bula ngo ko kali ne ka ko ne ka ta wari sundo mine wari min tan da mi ta ya te ko on ta fe ko fa ke mo le meri la na le meri la ko ne ya fo wari ko na fo plan mi jene ko million wari no ko na fo million wari ngo jo na ne ka fo lo ka ne ya fo nyanyini ko don jango ko o wari ka million woro ngo ne ga furu ta firla ngune ta warfe ngon bi ta warfe sin ta warfe o ni fana ta ranga woro ciengo ni waranga wori ki woro ciengo seye ngo ni ala sonama ngoni be yan ko di alama ko ko fa ka ne wuli même pas 2 semaines on a ka ne wuli ko ne ya woro ko ay be million kene fragan ka ga 7 millions ngoy mangonya yoro te firila o mata me tle sabat le nan ga wale duna ne ga ko kono ni machine kene ka ko woro do france mo juba do tle go so mo juba kari ki ko do ngata ngulila woro la kana so ngulila kata ke meri wuli meri argent wuli meri argent ko bala ko ne tanda duna e ka kuma la tun ko ne ay wuli ke fembe foye ka mo kuma ga men ko na yi dia tuwa mina kika kedi ya fam ko a solution ta ale bulu kai le ko ne ga woro wori na ko ga ka banama ka solution ta ale bulu non go bon ni ko ka solution ti bulu pasitala si tane me ne branta di alama no ka tanga jabi ka ko kuma na fe kuma na ko bala ko me mi fiena ko ale ti se ka foka be kuma dossier no ko parce que ko permis ni ko état de permis di ayma ko ay état yi kana ke woro contrôle ka yi ni sera be jengela woro mo ay fe ko la télé ko ay ti se fanfolaro ko me ko ay betara ka nyayini ngo bon ida nyayini ma nyayini e wala nyanda ko folo tiala ngo ndiala ma katla ngo tuni ay wale mbafana fara kama ka fara ti ngo ndialo wore fana ma ngo bo ay na le ni min fana ngo man keke ina na gen tombulu ala kama ngo komanda ngo ni ala sona ma ngo ni momo bere do ne ga furu ni kono ko ni min bolalo ya sire ko pasi nyen sare la de ngo nyen sare la de ngo na li fe ya sia sabani ya sabana ni ngo nyen sare la de ngo bo afaye ke dunia furu do ter tuwa mina ngo ne dunani sin ngo ne yemiso ko dialo ba kala mare ko nta fe ni mo ga bla nyona ngo amani anyoke à peu près au delà kan wuri ko abe wori ke million sigini ngo mangun ta wori fe ya fam computer wori fe ta musin ta wori fe o ko fa ina le duna ko kono ne ko fe kana manguru ni belabi ka belabi ka be kari ya be kari ina kari a kari le ka bo sous 2 heures là kana c'est 4 heures du matin ma ya fam non ne bora ko kono sous 1 heure kata ko inke ma fosa do ne beta ko kono sous ga beta soma nana fein karle soro ne resira ko kono rom na ne toruni kampe kan kri fo
Burkina be do be bara la ne ga ro da ko ri tara ka ta ne ta ka ta da san fe ka ji kan kuna ni nyama tegale ne wula kan sin direct ka ta kuma na fi kuma na go ko ai na ga kari ko tuwala kamanya mo kuma na nganya lo pasi iri nodo pasi ne a fa ina gonta war fa ita nga wuri chen gonja na wari ma ai na le ko ke ni kelbe tumulu ko muna ai tsika ni kelbe tumulu mo me ina da bodon ga jeno tegale lo chen agwa ngumme ni a lo mali hina jamana ni a lo mali fantan jamana re me nya lo fana ka fo hake do fantan ila jamana ko ngumme ngunne ba tla kan tadi masa alama ala min kele sababu ri kana pedali na an kuna kana yu ka kan ke fantan ya hake nyini ka di aima ko ala min kele sababu ri ko ke ko ne ma te ga wala kele no de ka be se ke ga ko ni ne mandi ngumme ne tise ga gwa jamana ko no dinde ngumme ta to alama men ko ni meta video ke ni video ko mi sa ke video ni kan deme ngo mbe o korolon ka fo ko ngana si ebra bo sa be sene ma community ni fe akotu ko pasi nya ko lo fi mata ni barga e kwa ne bora fe o chuala kana ke video ke okay anya video yeteni merci afalana ibe to la Abdar Sirgi Fomba ale be sente kono wasabulun kono comme iko jamana in kono aywa ko mali kura be ko sara de kama ke ubeya o de kama nyere video ni ngombi wele bi kuma mena kuma ni mingo ye parce que mingo kuma tira ko ni dama ko fana mafo amada na no ye folo parce que yo ko nyana bo me fere de me de dama ko la parce que chama be ka jira ka ko sene dugolo te ka ku bulo ga dugolo be ka bushula amena foli blala iga tolina awar Sirgi Fomba inshu amba anchu foli kan men di bolo ka nyeshi bawle kan bawma ana alamel jekulu na fle jekulu barsa ga jemu be teme kosobe o yin ni de ke ka cha o de kamani wole ble machine foli blawla après ma soro do konso ambe Allah taala fo ka barkada tanumbe alede seba alede fene ka radio bawle ka barakala be fu na jaru be tiena u saratene bulu parce que nte warduma nte sanunduma mais ni nga kuna foni fen nana abe teme fo mo were be ngule ga afoyena fo ma ibe ka donc ba ira ka be faso bara de fenela abaka ke faso ni no ngame do ke jamana marabaga alsa alaka jamana marali no ga alaka mo bla munu bi chen fayena amina alaka fangay alaka barka do ala gouvernement CNT nga foli bebe mais ñere ka tondem fo no FPR Malikoy abela jene mais Kolo Diagne les forces patriotiques pour la refondation du Mali Maliko on tay Malikoy wa Malikoy Assimi ko e oredu OK donc mais befo mais nga foli konna la Musa iba to fin damado be ngolongo fo yana nga be ka kuma babu fo kenadi go kuma folo mo nyeshin kata slamew ani chrétien ma commission mimbe CNT kono no e commission santé développement social et de la solidarité kenaya ani aramadien sabatili ani benyo yani mo deme o nyamo de ni wodi siratige kama ko chama bi na bina kololo ci jamana dewma ne bin dadu ala mo chamante o famele ne ka kuma na kwa e mo mi sigile me jamana ka aramadia talinye ni aramadio me tonyo jago ibi dadu o kuma na o lamba nyini ambalma islamien fe ani chrétien fe musa dobe no ame kele min kono kele kono kadu do ba dabwa kama anga dine mo munu nye fanga indeme koroli ku ka video yorondo te ka sitane mayorote ka sitane uli kola ka wala ka chrétien fene ga yorodota ka tambla nyona uya damne ni kamiti utai onno gara 600 ubi ka anga dine mo ere ubi ko nubla nyona pati to mana desela to ubi du ini fembe che mo tise ka fone yana ko mai watara koita fo ta ci Usman nunuma ka ta ci Sherifu Maran Aidarama
o diinɛ ɲɛmɔgɔ caman k'u ma transition dɛmɛ ninnu de tun bɛ kunonto kɛ ninnu de tun bɛ ala deli kɛ f'an tun bɛ Koyita ka video ta ani Mayi Watara tellement que o ye jamana kanu don mɔgɔ la Pasteur Michel ale yɛrɛ de b'a fɔ a ka kuma dɔ fɛnɛ la ko tubabu dusukolo de bɛ dɔw la bon n'a fɔra ko nin diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye jamana dɛmɛ bon ko mɔgɔ kana kuma dɔw ta k'olu ka kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ a ka kan an k'a f'u ɲɛna u ka jateminɛ kɛ ko la dɔ de bɛ nin ko jukɔrɔ min t'olu si ye mais ka na ni sitanɛ ye n'u sera k'u hakili to a la a bɛ fisaya parce que u dɛsɛra jamana in na cogo bɛɛ la donc u bɛ fɛ ka na ni diinɛ kɛlɛ ye ka n'o kuma dɔn an dun ka jamana tɛ diinɛ kɛlɛ ma deli ka kɛ Mali la silamɛw ni kerecɛnw ma deli ka kɛlɛ yan wa mɔgɔ ma deli ka mɔgɔ bali ka boli sɔn na an ka jamana ye laada jamana de ye mais n'u nana to tan u bɛ kuma cɛ ɲuman kumaw tigɛ ka sitanɛ don kumaw la ala k'an kisi o ma ne b'a ɲini u fɛ fɛnɛ wajulu kɔnɔ u ka jateminɛ kɛ tension bɛ cogo min an ka kuma nɔgɔya walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ala ka diinɛ tɛ taa tiɲɛ fɔ kɔ dɛ mais ni wagati dɔw fɛnɛ nana comme yɛrɛ ko faso kanu o ye ala bato ye o ye limaniya dɔ ye an ka nin wagati na ye kosɛbɛ u kana to mɔgɔ wɛrɛ ka u bila kɛlɛ la donc u ka jateminɛ ko tɔw filɛ hali tɔw b'an ka laada i b'a dɔn ko tɔw b'an yɛrɛ ka moriw bila kaliwa la an yɛrɛ kama yan k'an yɛrɛ saraka tɔw b'an yɛrɛ ka laada k'a utiliser c'est à dire i ka soma tɔw jɔn bɛna wari di soma ma k'a ka fanga jasi tɔw jɔn bɛna a ka moriba mun sigilen bɛ k'aw sɔnnen ba u bɛna wari d'a ma k'a ka baara kɛ jamana contre la tɔw b'an ka yɛrɛ ka laada an k'an ka namu an ka tafɛnw olu bɛɛ ta ka k'u kɛ k'an kɛlɛ bon f'an ka hakili to tɔw kɛlɛli de ma nɔgɔn bon u b'o fan de ka ca jamana dun bɛ yɔrɔ min na an bɛ ka kɛlɛ min kɛ kɛlɛ in tɛ san 1 tɛ san 10 tɛ san 20 tɛ an bɛ san 100 de kɛ nin na mais fo bɛɛ de k'a dɔn kɛlɛ modèle min bɛ yen n bɛ fɛ k'o perepere latigɛ fɛn b'a kuma ɲɛna ni ye bɛn kuma ye ni ye hakilisigi kuma ye ani filanan musa n b'a fɔ société baw ɲɛna minnu bɛ mɔgɔw ta ka yɔrɔ jɔsi kɛ ani minnu bɛ mɔgɔw ta ka gardiennage kɛ baara dɔ kalifara n na n bɛna daminɛ janvier in na ka taa kun cɛ mars la n'a ma ɲɛ u ye mɔgɔw ta yɔrɔ furan na u ye mɔgɔw ta gardien la u ka contrat k'u la u k'u ka wari sara u ka taa kɛ INPS la parce que n'i banna ka contrat signer i ban k'a don INPS la fɔlɔ wari min kan ka taa jamana la i y'o kumaniya jamana ma filanan min b'e bolo baara la i y'a tɔɲɔ parce que n'i y'a bila INPS la a bɛ allocation sɔrɔ a denw ye a bɛ AMO sɔrɔ a yɛrɛ ye wa n'a kɔrɔla a bɛ retraite fɛnɛ sɔrɔ bon e bɛ fɛ e ka société dayɛlɛ e bɛ fɛ ka balo mais i bɛ société dayɛlɛ mɔgɔ minnu b'a kunna i fɛnɛ kan ka miiri olu la ou bien ka taa gardien ou bien sojɔsi la ka taa 5000 d'a ma sara ye mais e kɔni b'a dɔn o mɔgɔ jelimin de ye parce que n'a bɛ fɛ ka Mali jɔ c'est-à-dire an ka bɔ ɲɔgɔn jelimini kɔnɔ fɔlɔ ba ye Mali jɔli bɛ daminɛ anw yɛrɛ de ye jogo la an yɛrɛ de ka hinɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ dutigi bɛ e bolo a bɛ gardien la heure yɛrɛ t'a la 5000 a cayalen b'a 1000 e bɛ contrat kɛ i ni baarakɛyɔrɔ cɛ mais e b'olu ta contrat tɛ e n'olu cɛ jamana tɛ jɔ ten dɛ nin tɛ Asimi ye dɛ nin y'anw yɛrɛ de ye bon ne dun ka baara bɛnnen bɛ nin de ma ne fɛnɛ ka baara de ye jamana kɔnɔ AMO ko bɛ don ba la cogo di INPS ninnu bɛ ɲa cogo di kɛnɛya ko bɛ tarafa cogo di adamadenw ka adamadenya yɛrɛ u bɛ labaara cogo min ne ka baara o de ye donc an b'a kun cɛ ni mun ye o ye luwanse ye bɛɛ b'a dɔn bi Musa ko luwanse n'a bilara a norme na walahi adamaden bɛɛ bɛ lafiya wa n b'a a f'u ɲɛna fɛnɛ luwanse wari ka dɔ bɔ a la jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara k'a kan ka ban an mɛnna ka kumaw fɔ wa caman tun bɛ ka gɛlɛya don a la parce que luwanse sara yɛrɛ a bɛ n'a fɔ n'i ye so san 1 million a luwanse sara kan ka bɛn 5000 de ma san kɔnɔ si la valeur de la maison fait 1 million a luwanse wari 5% ye 5000 de ni valeur ye 1,10 million san kɔnɔ 500 de don ni duden tan b'i bolo a bɛ tila o duden tan ni ɲɔgɔn cɛ san kɔnɔ ye donc c'est comme ni 1,10 million ye so min valeur ye o luwanse wari ye san kɔnɔ 500 de ye 500 bɛ tila kalo 12 de ni ɲɔgɔn cɛ ni so min valeur ye 1,20 million ainsi de suite maintenant n'a kaya dontɔ ba la u nana ye k'a fɔ a tɛna ɲa f'a ka dɔn ko karisa de ta ye nin so ye karisa ta ye nin so ye
karisa ka nin bɛ luwanse la karisa ka nin bɛ luwanse la bon n'o fana kɛra olu ka so minnu bɛ don n'olu bɛ taxi minnu sara ani faamaba minnu ni du 10 du 20 du 40 minnu tɔgɔ la olu de tun kɛlen bɛ blocage ye mais kow bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔnin ni ala sɔnna ma faamaw b'a kan a fɔr'u ɲɛna an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tila k'a f'u ɲɛna u bɛɛ y'a mɛn baara daminɛw kɛra an b'a ɲini ni sariya in ka se ka lawaleya pour que maliyɛnw ka lafiya kosɛbɛ an bɛ kuma kun cɛ ni mun ye dɔrɔn o ye médecine traditionnelle don n'a nata la fɛn fɛn bɛ ka farafin fura bɔ n'u bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka kuma Musa san 20 filɛ an ka farafin fura foyi ma valider k'a kan k'an furakɛ Chinois y'a don ba la Chinois yɛrɛ bɛ k'a ɲini n'u ka baara kɛ donc ani farafin furakɛla bɛɛ bɛna ɲɔgɔn ye an ka lajɛ farafin furakɛla bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an ka farafin fura an k'an wasa don a la jamana o jamana taa a ɲin don a ka farafin fura la i bɛ kɔfɛ anw y'a daminɛ bɛɛ ɲɛ mɛ bi Cameroun b'an ɲɛ bi Côte d'Ivoire b'an ɲɛ donc k'a f'u fɛnɛ ɲɛna ko fɛnɛ bɛna k'an ka baara dɔ ye sankura nata la yanni an ka don i ka kuma ala ka nɔgɔya fɔba comme an ka jɛmu ye a bɛ daminɛ ni min ko ye n'o dugukolo jukɔrɔfɛnw ye an b'a dɔn k'a fɔ dama o b'o la ayiwa ne ye nin video in ye a ye nin kuma in fɔ n y'a ɲininka ko yala a dalilu b'a bolo n'a dalilu b'a bolo ne b'a ta parce que anw fana ta ye min ye ka kunnafoniya di walasa a faamu bɛ sɔn n b'a dɔn aw bɛ fasodenw ye i y'a ka kɔrɔfɔ min a b'a ka sigi fɔ ma i bɛ se ka mun sɔrɔ a fɛ d'abord Musa n b'a fɔ bɛɛ na fanga fɛn min ka jugu fanga ma o ye hakɛ ni tɔɲɔli i mana kɛ barika mana k'i la cogo cogo bɛɛ kɛr'i fɛ cogo cogo hakɛ de ka jugu fanga ma filanan min jɛlen don ni nɔgɔ t'a la ni mɔgɔ bɛ ka Asimi ka fanga dɛmɛ fantanw de don sentanw de bɛ ka Asimi ka fanga dɛmɛ sentan minnu sɔnna ko hali ni kuran tɛ yen k'u ka baara ka tiɲɛ k'u b'o fɛ hali n'u bɛ ma dumuni kɛ k'u b'o fɛ o n'o sentanw ka kungo wulila anw minnu bɛ jamana faama ka baara la jamanadenw tɔgɔ la n'anw ma an jɔ an jɔyɔrɔ la o kɔrɔ ye ko anw bilara min na an m'a baara kɛ o siratigɛ kɔnɔna na ne yɛrɛ ye minisiri interpellé fo siɲɛ 2 dugu jukɔrɔ ko in ni chinois ko in ni a fɛn bɛɛ la a ka jaabiw kɛra mun a ka jaabiw kɛra ko mesure bɛ ka ta baara caman bɛ ka boloda parce que code kura in kɔnɔ a prévoilen don mais min bɔra kuma na sisan ne bɛ min fɔ a ɲɛna i bɛ n ka numéro d'a ma a kana n'a ka dalilu ye parce que jɔyɔrɔ min bɛ anw bolo o tɛ se ka anw permettre ka kuma dɔ fɔ n'an ma taa ko ɲɛɲini gouverneur min bɛ Kulukoro gouverneur don mais n dɔgɔnin fana don an baara kɛ ɲɔgɔn don ni ko bɛ jamana kun kan ne bɛ taa de a sun kɔrɔ k'a ɲini k'a dɔn ni ko in kɛra cogo jumɛn donc a kana an ka ɲɔgɔn faamuya anw fana bɛ taa ɲɛɲini n'a ka hakɛ de kan ka d'a ma a bɛ d'a ma wa ni min bɔra a la fɛnɛ n bɛ layidu d'i ma n bɛna ko kelen ɲɛfɔ i ka arajo kan yan segin a kan i ko ko n'a ka hɛrɛ kan ka n'a ka hakɛ ye mun ye a bɛ d'a ma Asimi y'anw bila o de la wa an ka maliyɛnw ka hakɛ ɲini ka d'u ma mais n bɛ kangari mun da bɛɛ ɲɛ a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ka t'i ka kuma bila réseau sanfɛ ko de b'a to ko anw bɛ girin ka da i ka ko kan quoi c'est à dire jamana ko tilara de a fɔra ko CNT bɛ maliyɛnw de kama nous représentons le peuple bon ni peuple tɔɲɔlen don i bɛ taa fɔ CNT de la mais comme fɔba dɔw min bɛ fɔ yɔrɔ jan non a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye olu bɛ se ka e ka ne lamɛnba ye c'est à dire ni mɔgɔ min b'i tɔgɔ la jamanaden na anw bɛ wari min ta CNT la an b'a ta ko parce que an k'an ka jamanadenw de jɔyɔrɔ fa k'u ka hakɛ ɲini ni gɛlɛya min b'u kan ka taa dɔn ni sariya min tɛ ka waleya k'o sariya ɲini n'anw jɔyɔrɔ y'o ye ni gɛlɛya kɔni bɛ ka yɔrɔ janya t'o la o mɔgɔ baden ka dossier bɛ yen ne ye mun ɲɛnabɔ an tɛ dunun ta k'a fɔ an tɛ bala ta k'a fɔ an bɛ taa minisiri fɛ yen a n'u bɛ sigi a n'u bɛ kuma ni fɛn minnu b'a la ni min ka hakɛ don an b'o d'a ma mɔgɔ kɔni tɛ tɔɲɔ an ɲɛna donc a ka na parce que dugukolo ko don a n'a sariyaw fana don a n'a kumaw don parce que hali dugukolo kura min b'an bolo a kumana o dugukolo kura nafa dɔ ye ko droit coutumier min y'i yɛrɛ ta i bɛ se ka kɛ titre ye donc o kɔrɔ ye ko dugutigi di o lakodɔnnen don o ye sariya dɔ ɔ fɛn minnu fana dira dugukolo min bɛ yen titre b'a kan wa titre t'a kan o fana bɛ yen sinon i tɛ se ka taa baga mɔgɔ ma dɔrɔn k'a ka foro ta ko sanu bɛ bɔ a kɔnɔ k'e b'o ka sanu bɔ moi même je suis contre k'an ka foro yɛlɛma ka kɛ sanu bɔyɔrɔ ye
ne b'o contrôle là. Non, moi je suis pas pour ça. C'est-à-dire ame yina mingo. Mali boli no la sene de. Ni tara beke sanu boro e bi na sene mi. Ni na gele. Bon maintenant Dieu kono fe mi be sena o e balo de o. Ni sene ke. Ko re be soro sene la. Tiga be soro sene la. Bene be soro sene la. Mangoro be soro sene la. Tiga be soro sene la. Fembe abe. Bagam balo be bola, on yere balo be bola, tunu be bola, finu be bola, fembe be bola. Bon no dugukolo ko ni o beta ka to di ko ka sanu bo ko na sanu de bina sanu mina ke muni. Do be nyala do be nya chela ka la do fene ala mine ku ga dugukolo ka sene je sene ko sanu boli. Mais alors que sanu boli kololo de bala. Sanu boli fene be gani sarado e. Dans tous les cas ni cheka kuma me. Akana ni papier. Am fene be papier laje. Am ni mo kanga kuma ameka ka be sege ka bedo. Wa me ladu dima ni min borala. Aba fiena wa me na fi ire kan. Antenin kan. Ne konti mo gore do mo ti tun ni foma ina ni man se ko ke. OK. Donc mo be ga bli kungolo la ko on be ni fanga kana sika maw tonyo ya wa barai parce que non fene sona mo fanga ka mo tonyo ka so ramete ko tonyo bale o ti fanga e bli o ya on de mo ye mali fanga chama jashi fantan de tonyo setigi de betabi mo ka ko sebi do ya korobo nyemin kala ba don wallahi bilaga tabaga mo ma ko seta kaka fanga irala mais min bora la mi yere fanga ira la kala kata sentan deli kona kumba do kaka na keta akara kalaban deli ma o chaman ke paki mo kono ko fanga imbe ke ko mali kura ko kuma fude do kwa musa obina famia mali yere de tefa ka yele ma de mandai ka ballon an halala la o mani mo goyi mo mena fen fula donc vraiment kaka na ni papier ante ka kuma an kun fɛ an b'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ ɲɛdɔn anw tɛ fara mɔgɔ si kan ka fantan dɔ tɔɲɔ fantan bɛ tɔɲɔ yɔrɔ min na ne yɛrɛ fantan den de ye o anw yɛrɛ ye fantan de fɛnɛ an ma b'o la o peut-être ala ye kalan d'an ma an bɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ mais o t'i bɔ a la o mais i ka bange min ko la ka mɔgɔ minnu yɔrɔ an b'a dɔn an bɛ gɛlɛya dɔn an bɛ tɔɲɔli dɔn kojugu donc ka mɔgɔ tɔɲɔ sentan walayi bilayi musa ni sentan y'a ta fɔ ala ɲɛna a tɛ siri a bɛ kɛ de bon n'o bɛna se jamana la aw minnu ko k'a bɛ jamana dɛmɛ n'an m'o bɔ yen aw de ye fanga jugu ye sisan. OK a faamuyara. Voilà an bɛ miniti kelen d'i ma kuma cɛ kuncɛ i b'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka bɔ nin kɔnɔ. Voilà kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye fɔlɔ ka foli danko aw la hali bi a ye baara min na hali bi ala ka baara in sabati sini kɛnɛ ala k'a d'an ma hali bi ala ka jamana taga ɲɛ ala ka jamana sabati. Amina rabi. Président mi y'an kunna sigi kun de kɛlɛ ko ka jamana kɔnɔden ka hakɛ ɲini k'a da i ma. Amina rabi. Ka ala deli jamana fanga mi y'an kunna ka ala deli hali bi sini kɛnɛ ala k'a d'a ma jamana ta fanga ala k'a d'a ma jamana basigi fanga ala k'a d'a ma. Amina rabi. Parce que ni ne yɛrɛ ta k'a lajɛ ne si ma taa yɔrɔ jan mais fanga président tan de ne tile dɔ bi fo kana se Asimu ma wallahi ne y'a dɔn k'a fɔ fanga min ye nin na présidence la n t'a fɔ k'an kan ka di jamana fansi ye parce que Mali ka souveraineté tun t'an bolo mais kɛlen ka k'o ɲini bi bi in na an sɔnn'a la n'i y'a ye ko jamana bɛɛ kan ka Mali tɔgɔ fɔ président de y'a kɛ wa nka mɔgɔ tɛ ten o a tɛ yen wa ne b'a f'u ɲɛna fana u k'i sabali u ka don wula kɔnɔ ka wula kɔnɔna dɔ wɛ a kɛ don wula kɔnɔ ka wula kɔnɔna dɔ wɛ a yɛrɛ kɛ permis dila mɔgɔ ma yanni kɛ permis di a ma fɔlɔ wuli a k'a sɛgɛsɛgɛ yala permis kan ka di yala dili kun jumɛn kama nin yɔrɔ de don a kan ka baara ou bien a man ka baara a y'o ɲini k'o dɔn ne y'o ɲini k'o dɔn a ka ca ala fɛ mankan n'a bɛna kɛ ala ma kisi ma ala b'an tanga ma. OK a faamuyara. Merci beaucoup. N bɛ tila ka numéro d'i ma an b'i fo. Fɔba an bɛ taa ni min ko ye ko sariya k'a tun bɛ immersion na n'o ye atelier d'immersion n b'a dɔn k'a fɔ aw y'a lawaleya mais n t'a dɔn atelier d'immersion ye mun de ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ a ye ko in voté contenu local ani code minier ayiwa aw kumana o de kan tuguni yala sigi in tun bɛ mun de kan.
n'a fɔra ko atelier d'immersion o kɔrɔ ye ka segin ka fɛn ɲɛfɔ an ɲɛna aw yɛrɛ k'a durusi quoi a k'a faamuya aw k'a durusi a ka tila ka taa k'a ɲɛfɔbaga ye parce que an ye sariya mun ta sariya in an b'a ɲɛdɔn an y'a dɔn k'a nafa ka bon an y'a voté mais baara min don baara misɛnninw de b'a kɔnɔ fo bɛɛ ka fɛn kelen faamuya ka kuma kelen fɔ ne bɛ kuma min fɛ e ɲɛna yan CNT mɔgɔ wɛrɛ man ka na kuma wɛrɛ fɔ min n'o tɛ kelen ye sinon a bɛ se ka don ko ye voilà parce que o de y'a to kuma bɛɛ ka kɛ kuma kelen ye faamuyali bɛɛ ka kɛ faamuyali kelen ye walasa laseli ka kɛ laseli kelen ye a yɛrɛ dɔ kɔrɔ ye mun ye anw wasadenw nin kɔfɛ an kan ka wuli de ka taa jamanadenw sɛgɛrɛ ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna donc o min kɛra dugu jukɔrɔ ko kan a b'an ka kuma kɔrɔw tɔw sɛbɛntiya n'i taara dugu jukɔrɔ ko fɔ ko ka maaw kalan an bɛ taa an sigi kɔni mais depuis bi ta an y'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko fɛn ɲɛnɛma tɛ k'a critiquer k'a a yɔrɔnin bɛɛ fɛsɛ ka bɔ mais min kɛra kɔnɔ hɛrɛ la o fɛnɛ bɛ fɔ jamanadenw k'o mɛn o y'a kɔnɔ hɛrɛ ye jumɛn o de la ni tun ye Mali ka jamana an b'a bakuruba fɔ quoi Mali ka sariya sunba min bɛ sanuko kan Musa Mali tun bɛ mun kɛ an tun bɛ sanu dɛngɛ an bɛ contrat signé san 20 mais an bɛna contrat signé wagati min na i bɛ taa sɔrɔ sanu u b'a fɔ ko 11 quoi o bɛ bɛn $300 ma o san 20 fo ka t'o ban n'olu ye sanu o sanu sɔrɔ o sanu bɛ di anw ma $300 la $300 hali ni dɔ farala kan an nana jateminɛ sanu 11 a bɔra $300 la sisan a bɛ 2900 de la a bɔra 300 la a bɛ 2000 ani 900 ou bien 2000 ani 800 na 2900 2800 maintenant Atimi ne nana jateminɛ kɛ mais jamana dugu jukɔrɔ bɛ se ka di aw ma cogo di ka contrat signé n'aw ye k'a to wari kelen na falen tɛ don a la falen donna fɛngɛw la aw bɛ dɔ bɛ fara sanu prix kan mais anw ka sɔrɔ fɛn tɛ fara o kan toujours ni quantité min sɔrɔ la o bɛ di $300 la donc an nana o sariya falen ni sanu yɛlɛla anw yɛrɛ ta bɛ yɛlɛ ni sanu bɛ prix min na min kan ka d'an ma o bɛ d'an ma o prix la o ye yɛlɛma fɔlɔ ye yɛlɛma filanan o bɛɛ kɔnɔna na ni yanni ka ɲɛɲinini kɔnɔ an bɛ fɛn dɔw bi i ɲɛ n'a bɛ fɔ o ma ko exonération pétrole carburant minnu bɛ na ani fɛn caman wali sanu yelen kɔ an tun bɛ jɛ wari dɔw fɛnɛ kɔ o la o gansan na an tun bɛ jɛ wari min kɔ o ye miliyari 60 ye san o san mais n'u tilara min kan ka d'anw ma sɔrɔ yen o bɛ miliyari 34 ma donc o kɔrɔ ye an ka bɔta la an tun bɛ miliyari 36 ma an tun bɛ miliyari 24 de perdu san o san n'o bɔra yen fɛnɛ sanu bɔraw tun bɛ yan mais u bɛ mana sanu wari feere u t'a bila an ka banque la dɛ u b'a bila kɔfɛ banque la a bɛ fɔ o de ma ko compte Oxford donc hali ni ko dɔ wulila n'aw mago bɛ wari la i bɛ taa sɔrɔ wari t'u ka compte la Asimi ko k'o tɛ kɛ tuguni n'a ma ɲɛ a bɛ ka sanu bɔ anw ka dugukolo la yan a ka wari bɛ bila an ka banque de la yan ni tun ye jateminɛ fɛnɛ kɛ sanu b'an bolo fɛn dɔ bɛ fɔ o ma ko minerai stratégique c'est-à-dire min nafa ka bon diɲɛ kɔnɔ min ye stratégique ye min tɛ stratégique ye a bɛɛ tun ye bakuruba kelen ye bon anw fɛnɛ ko sisan sariya sunba in kɔnɔ min ye ni o mago ka bon diɲɛ bolo n'an ye contrat signé dɔrɔn n'an y'a ye k'a fɔ ko dɔ farala kan an bɛ se k'a fɔ ko dɔ bɛ fara kan n'i ma sɔn o ma an b'a minɛ a kɛra wagati o wagati o de y'a kɛ lithium buguni yɛlɛma donn'o ta la n'o bɔra yen an nana fɛɛrɛ kɛ tuguni ka commissariat dɔ sigi o bɛ président Nagakɔrɔ min bɛ hakili to sanuko la duguma commissariat dɔ bɛ yen commissariat sigilen bɛ président kɔrɔ olu b'u ɲɛsin sanuko ɲɛdɔnni ma a n'a contrôle bon ni tun ye sanuko jateminɛ a ye kun min fɔ sa permis minier ministre dɔ de tun b'i sigi dɔrɔn min bɛ
sanu ko kuna ka permis signé ka di mɔgɔ ma ka signé n'ale y'a signé n'a sera exploration ma premier ministre b'o kɛ donc yurugu caman kun bɛ dugu mini yɛrɛ di cogo la maintenant sisan o bɔra la ministre sectoriel de b'u bolo nɔ bila papier la environnement b'a signé ministère des finances b'a signé administration territoriale b'a signé maintenant conseil des ministres de fana bɛ décision ta k'a fɔ ko nin permis dira i ma o kun tɛ kɛ fɔlɔ la donc o de kama fɔlɔ la u ye mini fitinin dɔw sigi fo mini 200 nin kɔ ko du ka opérateur économique ma san kɔnɔ jamana bɛ jɛ wari min kɔ 200 milliards 200 milliards mini kelen kun bɛ jɛ miliyari 1 kɔ bon o fana kun tɛ problème ye contenu local an nan'o kala o ye jumɛn ye sanu bɛ bɔ dugu mun na sanu bɔlen kɔ olu dugu ka sɔrɔ ye jumɛn a la sanu bɔli kɔlɔlɔ olu ta ye jumɛn a la o la an ye fond dɔw créer mun ye sirako ta fanfɛla infrastructure ani sanu bɔlen kɔ a bɛ kɔlɔlɔ min se k'o fond créer fo ka taa se fond 5 ɲɔgɔnna ma ko dɔw fana bɛ bila min bɛ na kɔ awɔ maintenant o kɔnɔna na n'u kun nana sanu bɔ la anw fɛ yen a gardien ya yɔrɔ faransi ka société baw de don olu yɛrɛ de bɛna n'a gardien ye a baarakɛla bɛɛ ye olu yɛrɛ a cɛncɛnbɔla ye olu ye a chauffeur ye olu ye donc a fɔra sisan ko k'o de dabila fɛn fɛn ye duguma baara ye n'o bɛ kɛ Mali la o di maliyɛn ma o de la 100 sarada maliyɛn minnu bɛ baara kɛ localement olu ta ye 51 ye mais nin bɛɛ sɔrɔla mun fɛ audit de kɛla fɔlɔ k'a jateminɛ ne ko sanu so minnu b'an bolo a bɛ joli de d'a ma an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a ye k'a fɔ tiɲɛni baden bɛ yen o tiɲɛni ninnu de nana réparer ni ni sariyaw tali maintenant a ka kan ni ni sariyaw tara a bɛna ni nafa jumɛn ye an da de bɛna don la a nafa de nana ni négociation ye a kan ka mun sara jamana ye aw kun kan ka wari min sara an b'a sara sisan a bɛna a sara o bɛnkan de kɛra société ba minnu bɛ an n'u sigira an ye wariw fɔ mais bɛnkan nana kɛ u kan ka miliyari 700 ani miliyari 50 de di jamana ma san kɔnɔ ni an ka kɔdi in nalen kɔ juru min b'u la sisan o ye juru ye o juru de don u kan ka min sara ka na o dɔrɔn de y'o ye maintenant o la o négociation o bɛnkan kɔnɔ u kan ka miliyari 750 ni 50 min sara o kan ka ban san 2025 au mois de mars mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ye miliyari 500 ani miliyari 20 an y'o sɔrɔ ka bila bɔrɔ kɔnɔ ka ban o bɛ jigin ne kɔnɔ o bɛ dingɛ kɔnɔ o b'an bolo ka ban maintenant n'i nana nin baara jateminɛ sanu yɛrɛ bɔlen kɔ Mali kun ka sɔrɔ a ka sanu na san o san miliyari 400 a cayalen b'a miliyari 500 mais ni yɛlɛma donni a la Mali ka sɔrɔ a ka sanu kan miliyari 1000 ou miliyari 1,100 donc Atiminka sera ka miliyari 600 ka taa se miliyari 700 ma k'o fara Mali ka sɔrɔ kan donc o bɛna sa budget ma dɛ a bɛ fusaya ma kojugu maintenant o dɔrɔn tɛ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ a fɔli min kɛra ko wari tɛ bɔ kɛnɛ ma bilen ko wari bɛ bila an ka banque la société tan minnu bɛ yen ou bien société tan nin kɔ u kan ka baara kɛ nafolo minnu na ni sanu bɔra ni sanu feerela o wari mugu n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ t'i jɔ miliyari 600 de la bon miliyari 600 o fana bɛ to anw ka banque kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye wari tɛ tunu Mali la bilen parce que olu kun bɛ sanu feere mais u bɛ taa n'a wari ye Faransi anw ta ye maintenant sa wari bɛ to an ka banque de kɔnɔ ka munumunu a b'a to banque fana bɛ juru don mɔgɔw la banque fana bɛ ka baara k'o wari mugu la donc liquidité bɛ kɛ an bolo wari kɛnɛ tɛna jamana la e ma wari dɔ kɛra wari bɛɛ tununa hali wari kun tɛ sɔrɔ banque la mais nin bɛna kɛ sababu ye banque bɛ wari min bɛna to banque bolo munumunu na o ye miliyari 600 ye miliyari 600 maintenant o bɛɛ kɔfɛ maliyɛnw ka contenu local mun ye ni jamanadenw kan ka baara kɛ mun na o fɛnɛ wari o bɛ t'i jɔ miliyari 2000 ani miliyari 500 la min bɛ don maliyɛnw yɛrɛ poche kɔnɔ sanu bɛ bɔ yɔrɔ min sanu bɛ bɔ dugu minnu na maliyɛndenw yɛrɛ ka sɔrɔ sanuko la min ni budget tɛ kelen ye dɛ miliyari 2000 ani miliyari 500 i y'a faamuya o de la ni i nana jateminɛ kɛ an ye fɔn minnu fɔ
fond minnu bɛ sigi infrastructure ni fond de développement local ninnu n'i y'o wari fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ wari min di jamana ma u bɛ se ka t'i jɔ san kɔnɔ miliyari 300 la o de kama Asimi ko maliyɛn bɛɛ bɛ kɛ miliyardɛri ye. mais a ye kangari da ko ni baara dira k'an ka mɔgɔw fana ka baara mais fɛn fɛn maliyɛn sɛgɛn o ye baarakɛbaliya de an bɛ kɔlɔlɔ fɛn ye kɔnɔ hali n'i y'a ye politiki ko kuma tɛ ban ko dɔw de banna baara ma ka politiki kɛ baara ye politiki tɛ baara ye o olu yɛrɛ profession t'u la bilen u ka profession bɛ politiki la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka baara ye i bɛ baara de kɛ an bɛ politiki la an bɛ baara de kɛ moi je suis fonctionnaire d'État il y a 19 ans mais an tuma da an b'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ tɛ baara la ko ka taa baara ko i ka fanga d'o ma ko bɛna baara di ma o bɛ ɲɛnabɔ cogo di donc n'o bɔra yen sisan i bɛna ye o de la Ngulamina o kɛra misali fɔlɔ ye Ngulamina min kɛra lithium sɔrɔyɔrɔ ye i bɛna ye o ye Buguni a chiffre d'affaires a opportunité maliyɛnw bɛ se ka i mago ɲɛ wari min na o ye 400 milliards ye. miliyari 400 san kɔnɔ chiffre d'affaires maintenant a bɛ baara di maa min ma maa 200 État yɛrɛ bɛ min sɔrɔ o la miliyari 100 san kɔnɔ duguda ninnu filɛ u bɛ wari min don dugudaw la ka baaraw kɛ o dɔgɔyalen ye miliyari 2 ye. nin bɛɛ y'a ye hali an bɛ ka lithium bɔ lithium fɛn ɲɛnama dɔw olu bɛ taga chinois fɛ yen n'an sera ka lithium fɛn ɲɛnamaw dɔw sɔrɔ k'a to an bolo Musa wariko dan don. mais est ce que aw b'o baara aw min bɛ CNT la yala o bɛ na o baara bɛ kɛ o bɛ recommandation fɛ o sariya dontɔ b'a la CNT o recommandation kɛ o laɲini kɔni k'o kɛ hali ka sɔrɔ tɛ ne yɛrɛ ye nin propos ni ye nin sariya in bila Mali ka CNT la depuis san 2021 an ka dugujukɔrɔfɛnw kana bɔ an ka bayɛlɛma yan an k'an ka tɔnɔ sɔrɔ a la an ka banque créer yan ne y'a proposition de loi bila depuis 2021 k'a laɲini kɛ walasa a sariya ka se ka ta Mali ka foyi kana bɔ Mali la n'a ma bayɛlɛma parce que i bɛ nafa sɔrɔ o de la donc i bɛna ye nin sanuko in fo mɔgɔ k'a faamuya ko tɔw o kun mago bɛ anw ka nin dugujukɔrɔfɛn ninnu de la k'a bɔ fu hali na anw sara k'u mago ɲa la o de kama u tun bɛ kule la dɔrɔn Mali Asimi filɛ ka nin mun kɛ yala ni armée kun ma baara kɛ ka juguw gɛn a bɛ se k'i ɲɛsin nin ma o b'a sɔn ma ci bon maintenant e ka dugujukɔrɔla yɛrɛ t'i ta ye e bɛ mun kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ o kɛlɛ b'an nɔfɛ u mago bɛ an ka dugujukɔrɔfɛn in de la k'u mago ɲa o la k'an bolola sɔn ka tila ka tuguni k'a fɔ k'an ye fantan mais Mali ma deli ka kɛ fantan jamana ye depuis Ala ka Mali da u ye Mali fantanyaniw da di ka jamanadenw fantanyaniw da ye ani baarakɛbaliya sinon wallahi billahi Mali ti fantan jamana ye an y'a kɛ fantan jamana ye an da de la mais fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ maliyɛn de banna baara ma u y'an ka denmisɛnninw dege sɔrɔ telima sɔrɔ nɔgɔma ani sɔrɔ birisalen ma dege baara la politiki kɛra dɔrɔn ko politiki de bɛ y'a to i bɛ yɛlɛ sanfɛ alors que jamana de kan ka yɛlɛ fɔlɔ ni jamana yɛlɛla mara bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ jamana yɛrɛ tɛ yen e bɛ o tɛ ka mun mara kɛ donc o de y'a kɛ dugujukɔrɔ ko in nin y'a yɔrɔ caman ye maintenant an bɛ min fɔ yɔrɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko chinois bɛ taa nin kɛ chinois bɛ taa nin kɛ voilà o kumaw de bɛ ka fɔ non chinois tɛ taa baga mɔgɔ si ka yɔrɔ ma mairie kuntanw de bɛ yen u bɛ jamana janfa u bɛ jamanadenw janfa ka na ni chinois ye fa tɛ don chinois la k'a bɛ na e ka dugu la k'a sɔrɔ e ka dugu ɲɛmɔgɔ ma jɛn n'a ye dugu ɲɛmɔgɔw de a bɛ ɲɛmɔgɔ minnu k'aw ka maires ye dɛ olu de ni ninnu bɛ complicité kɛ ka na tiɲɛni don aw kun aw bɛ dugu maa wɛrɛw fana sɔrɔ tuguni k'olu fara u yɛrɛ kan n'u ye tiɲɛni minnu kɛ ni tiɲɛni minnu bɔra la k'olu fana danga de bɛ ne kɔ ni ne taara e ka dugu la ko ne b'a tiɲɛ ta ɲuman sɔrɔ ka taa n'a ye o possibilité bɛ ne bolo ko ne t'o kɛ yan a bɛ kɛ an kana baga chinois ma dɛ chinois ma foyi kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ko de bɛ jamana in na k'a daminɛ a maire yan fan ka taa a sigi lakana fan parce que minnu bɛ sigi lakana minnu bɛ sigida lakana minnu bɛ maire kɛ n'olu sɔnna chinois bɛ wari d'u ma k'u sago kɛ jamanadenw na chinois tɛ taa baga chinois bɛ a dɔn chinois bɛ se ka bɔ Chine cogo di k'a dɔn ko sanu bɛ sɔrɔ nare la a b'a to Chine cogo di k'a dɔn ko sanu bɛ sɔrɔ Sajo la a bɛ Sajo la yɔrɔ dɔn a dun sariya de b'a la i se ka don
mɔgɔ si ka dugu kɔnɔ ni o dugu ɲɛmɔgɔw ma yamaruya sɛbɛn di i ma o b'i bolo jamana fɛnɛ ta bɛ yen permis fɛnɛ bɛ yen permis dɔw bɔlen bɛ mɔgɔw ka foro kan ka sɔrɔ u t'a kalama tiɲɛni de kɛra jamana in kɔnɔ minɛ tiɲɛni de kɛra jamana kɔnɔ o de y'a kɛ nin kuma in n'i y'a ye commissariat de police donna la ko in bɛ sɛgɛsɛgɛ de k'a ɲɛɲini kosɛbɛ Musa o de kama n bɛ segin k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n'i ko k'e tɛ politiki kɛ ko politiki mɔgɔ ye maalankolon ye ko politiki kɛli ye maalankolon ka baara ye o maalankolon de bɛ e den ka wolosɛbɛn ko ɲɛnabɔ o maalankolon de bɛ e ka furusiri kɛ o maalankolon i den ka kalan n'a ka siniɲɛsigi de b'o bolo o maalankolon e ka suguko de bɛ ɲɛnabɔ o bolo e ka diɲɛlatigɛ bɛɛ b'o bolo est ce que e de ka wusa wa ale de ka wusa ale ka wusa ni politiki kɛli maa ɲɛnamaw de kan ka politiki kɛ hɔrɔn baara de ye politiki ye maa lankolon baara tɛ mɔgɔ lankolon baara tɛ parce que jamana jɔ de don maintenant ne mɔgɔ mɔgɔ faamuya ni donna ni jogo min ye n'i ye zo ye n'i ye politiki kɛ i bɛ sonyɛni kɛ o de kama a politicien bɛ wari suɲɛ u bɛ tila ka taa wo la n'i ye nkalontigɛla ye n'i donna politiki la i b'o nkalontigɛ de kɛ o de fana bɛ kungo las'i ma politiki diɲɛ bɛ mara politiki kɔrɔ de ko fɛɛrɛ Asimi tɛ Mali kunna nin yan a tɛ ka mara ka ɲa a ye taara politiki formation dɔ de kɛ d'ailleurs Mali parti politique jumɛn k'an bɛ taa président kalan kɛ e de la koya jɔn bɛ ko bɛ taga président kalan kɛ ka sɔrɔ a ye candidat ye a tɛ taa président kalan kɛ o président kalan tɛna kɛ et puis an b'o de don mɔgɔw kunkolo la i b'a fɔ ko n'an ye parti kɔni créé dɔrɔn anw de ni président ka kan u y'o de don an kunkolo la sinon a tɛ ne kɛra président ye ka sɔrɔ a tɛ parti la o yamaruya dira ko hali ni tɛ parti ne bɛ min fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ ɲɛnamaw u k'u ɲin don politiki baara la sinon dugu bɛ ci u bɛ k'a fɔ ko Asimi ka ɲi mais a ɲa kan ka daminɛ du de la fɔlɔ an ka du ɲa n'an ye du ɲa an kana sɔn fiyewu maalankolon ka bila hali kɛ dugutigi ka conseiller ye kuma tɛ dugutigiya ma n'an y'o kɛ an kana sɔn maalankolon yɛrɛ ka kɛ conseiller ye kuma tɛ maire ma ne b'i den di mɔgɔ ma e bɛ ɲininkali kɛ k'a fa ye jɔn ye a ba ye jɔn ye a bɔ du jumɛn kɔnɔ ala daminɛ mais an bɛ fanga kuturu ta ka di mɔgɔ ma ka sɔrɔ an t'o si dɔn a bɛna ni wari ye dɔrɔn ka najini ni barama san dɔrɔn ka denmisɛnninw wele ka 1000 2000 d'u ma aw ka diɲɛlatigɛ de b'a bolo wa ale de bɛna aw ka diɲɛlatigɛ kunkan kuma fɔ c'est à dire fo maliyɛn ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la ko n'i ye kala fili mɔgɔ ye k'a ta n'a ye ko kɛ jamana la bilahi i ka jurumu b'a la a bɛ fɔ kalafili de ma ko bolodemani fanga mɔgɔw ma kalafili faamuya halisa o kalafili i sini dayɔrɔ i sibiri dayɔrɔ i b'o de kɛ parce que e bɛna mɔgɔ min ta n'a ye jamanadenw tɔɲɔ i ka tɔɲɔ b'a la o ne ye 2000 minɛ ko n'a ye tɔɲɔ o tɔɲɔ kɛ k'e ka taa jahanama kɔnɔ k'i sɔnna dun Musa maliyɛnw k'a bila u kunkolo la ko politiki walahi hɔrɔnya baara de don tiɲɛ baara de don janfa ni ɲɔgɔn lebu o tɛ o o de kama an fana y'a ɲini don a la e ma n'i ye kuma fɛ ne b'a fɔ non ne nana transition kɔnɔ politiki baara de la ne bɛ o de kɛ ne bɛ taa o de sira fɛ wa ne bɛ n ka hakilina kɛ ni o de ye wa ne b'a yira mɔgɔw la de ko politiki bɛ kɛ pour que k'i ka sini dayɔrɔ ɲa a tɛ dabɔ ko ka bi ɲa dɛ sini n'i sara sini i tɔgɔ duman ka fɔ jamana ko la ko politiki yɛrɛ kɔrɔ de ko tɔgɔ ɲini wari ɲini tɛ o m'a faamuya de n'i bɛ politiki kɛ i b'a ko kɛ ka tɔgɔ ɲini k'i yɛrɛ ɲini ka jamana ɲini mais jamana ci o tɛ politiki ye donc sanuko dugujukɔrɔ ko ni de bɛna Mali bɔ nɔgɔ la wa a bɛ fɔ nin ma ko souveraineté économique o bɛ daminɛ nin de la an bɛ sanu sɔrɔ ka sanu mara ka sanu maralen kɛ garantie ye pour que ka se ka wari dilan o de kama SOREM fɛnɛ créera sanu dɔw bɛ yen olu bɛ di SOREM ma an t'o wari minɛ o sanu bɛ to an bolo an b'o dilan k'o kɛ crypto or ye o bɛ se ka garantie kɛ parce que jamana man ka kɛ dɔrɔn ko sanu bɛ bɔ yen k'i kan ka musaka min sɔrɔ a la k'i b'o minɛ o i kan ka kow labɛn kow bɛ labɛn an mago bɛ sanu hakɛya minnu na an b'o fɛnɛ réserve kɛ ka bila an ka banque kɔnɔ pour que sini ma sinikɛnɛ ma an bɛ se k'o de valeur ta k'a fɔ ko sɔrɔ b'an bolo sinon n'i ye ka sanu bɔ dɔrɔn i y'a feere ni warimugu bɔra sɔrɔ jumɛn b'e bolo garantie pour barika ka don i ka wari la
Voilà. Ok. Afamena honorable. En étant babu sin flanana aga donc afo honorable Aboubacar Sirif Fomba ale de ban un boulot jemu ye bawle kunkan. Honorable aywa mali e kanada Algérie ma donc afo ni ta kanada folo flanante sabanante. Pembe talike aywa terrorisme min doit appeler. Parce que l'état malien nous qualifie parce que au le rebelle mais depuis Bapto Tombo au Djena yo revendiquer an yu jate terrorisme. Algérie be ka ɲini k'a fɔ ko toujours ko accord ko fo sigida ko Ablaye Diop bɔra a y'u jaabi dɛ i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ me min fiyɛ na transition daminɛ ne de ye Algérie bolo minɛ minɛn kɔnɔ ah bon u bolo minɛ minɛn kɔnɔ ka déclaration ba kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n ko ye Mali ka territoire dɔ annexé Inikali u kun y'a annexé ne y'a déclaration ba kɛ a sen fɛ Algérie y'an ka Mali politicien dɔ wele k'u k'a kɛ cogo bɛɛ kan ne ka sigi ka kuma an sigira ka kuma an kumanen a ko ne ma ko non ko ne ye min fɔ ko tiɲɛ don ko mais k'u y'a dabɔ de ko walasa ko Faransi kana na o yɔrɔ in kɛ sanubɔyɔrɔ ye an ka dugukolo yɔrɔ dɔ ka annexé Inikali maintenant o kɔfɛ o y'a ɲugu ka ɲaga ne kuma an bɛ min na a y'a yira dɔrɔn k'aw bɛ jamana ko la n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna bɛɛ ka mun faamuya nɔgɔ tɛ mun na Algérie de bɛ balo Mali terrorisme na cogo di c'est-à-dire Algérie kɛra dugu ye dugu min yɛrɛ n'ale de bɛ terrorisiya don ba la kosɛbɛ ka wari don terrorisme la wa terrorisme maralen bɛ Algérie de fɛ yen maintenant Algérie mun ne kun ka d'a ye Algérie yɛrɛ ka jati la Kidali kun y'ale ka 49e préfecture de u kun bɛ ka baara kɛ ni o de ye sigida 49 na maintenant Algérie depuis an ka ni kɛlɛ daminɛna i hakili b'a la kɛlɛ in daminɛna 2012 a san joli ɲinɛ ye san 10 kɔ tɛ san 12 depuis 25 bon depuis an donna depuis 2014 depuis accord d'Alger signena Algérie kun b'a ka sanu bɔ yɔrɔ mun na a y'a datugu parce que sanu bɛ kun bɛ bɔ anw de fɛ a kun bɛ k'i mago ɲɛ o la donc o de kama u t'a fɛ kɛlɛ in ka olu tɛ fɛ kɛlɛ ka ban parce que kɛlɛ in nafa bɛ se Algérie de ma donc maintenant ni a kɛra ten ni nin kɛlɛ banna olu kun bɛ ka sanu mun bɔ o tɛ tigɛ olu la bon n'o tigɛ la dɔ tɛ bɔ o ka sɔrɔ la wa ni dɔ bɔra o ka sɔrɔ la tiɲɛni tɛna kɛ yan donc o de kɛra nin kɛlɛ in kɛlen an kɛlen ka nin kɛlɛ kɛ ka ninnu gɛn Algérie y'a ye sa ko dɔ bɔra ka sɔrɔ o de kama u y'a déclaré ala ma mɛn k'u fana bɛ n'u ka sanu bɔ u ka sanu denkɛ kɔrɔ min n'u y'a datugu k'u bɛna bɔli daminɛ parce que u mago sera wari ma u tun bɛ k'u ka dɛgɛ bila kumu de la k'anw ta kɛnɛ dun o de kama n'i taara Tɛnzan mun ye Tɛnzan ko gɛlɛya Tɛnzan kun ye pétrole bɔrɔ de ye i b'i jɔ Tɛnzan i b'a kɛ kan pétrole fu i t'a dan ye i t'a dan ye mais ça fait 10 ans même ina fara Mali ma se ka taa tout depuis an ye turu cɛ depuis 2010 fo bi ni nin kun tɛ an ma se ka don ina fara kan donc dugujukɔrɔ ko kɛlɛ de kun bɛ yen Algérie de kun bɛ k'an ka dugujukɔrɔ fɛn feere donc a man di Algérie an ka nin kɛlɛ ka ban o de kama a bɛ ka d'ale kuma k'ale de ka kɛ kɛlɛ banna ye i b'a ɲini i yɛrɛ la ye anw tɛ o ko Kabilu b'u fɛ dɛ mais u k'u jija o la mais e ka jateminɛ Algérie de b'a fɔ anw ɲɛna ko anw minnu bɛ ka marifa ta anw ka jamana kama k'an kana fɔ k'olu ye terroriste ye ko marifa talaw banna jamana de la k'an b'an k'u kɛlɛ ni marifa ye o k'an k'u to yen ale n'u ka kuma walasa an ka bɛn ko la e kama kan Mali mana olu mɔmuso ka kɔɲɔminɛ na mais kin tɛ manamanakan yan i b'a dɔn ko c'est-à-dire jasiliya kan de don quoi o de y'a to a fɔ tubabukan na ko ingérence kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye nabɛlɛya c'est-à-dire ka t'i da don wariko la mun t'i ka sira ye parce que n'a bɛ ka fɔ tubabukan na mɔgɔ b'a fɔ kan a tubabukanama t'i mɔnɛ bɔ mɔgɔ la quoi mais a bamanankan de ye nabɛlɛya ye c'est-à-dire ko min t'i ɲɛ sira la wali duko ka t'i da ta ka don o la ale ka mun b'o la i ma ɲininka maintenant Algérie ko in de bɛna ban Algérie bɛna sigi a sen tabara kɔnɔ de cogo di Musa i bɛna ye o terrorisme marali mɔgɔ se ka mara o e ma sisan an bɛ ka taa k'u la dɔɔnin-dɔɔnin yan u yɛrɛ bɛ k'u labɔ Algérie
pour que Mali kɛlɛ juguya. Il y a une zone là, before Mako Gat. La frontière Niger, Libye, Algérie. Algérie qui met plus de 1000 terroristes formés avec la France. Avec la France. En complicité avec la France. En complicité avec la France depuis 2023. Nous avons préparé pour là, on fait à partir d'octobre 2023. Nous attaquons des quais. Maintenant, on continue à partir d'octobre, novembre 2024 pour que la voulait en faire. Donc, Algérie, c'est pour que Kaira n'y ait pas là. Parce qu'il y a Malika qui est là, il y a menacing Ayasikono, menacing Côte d'Ivoire. Officiellement, allez Francisca, mercenaire privé, à Fomoun Mako DCI, allez au Lou Sara, officiellement, au Lou Côte d'Ivoire frontière là. Bénin Féné, allez Féné au Lou Sara, au Lou Bénin frontière là. Nigeria Féné nous est contracté. Lac Tchad, ou Dagalembe, non. Maintenant, ni Algérie ni Kélé Damné. Ni Congo no wana ale fene be do Anjouala ale fene be Yémen Mauritanie ale ni Otando bon maintenant qu'on me fait ni Sénégal ka a négocier mais Sénégal be ka jake folo donc c'était une manière d'entourer les pays de l'AES pour que kadou kele kono Algérie be kele ni la donc ay Algérie tabla kele ni kono wo mo be ka fo ko Algérie ko puissance galondo puissance fo Algérie la terroriste puissance te puissance o ni kungoni minogo wumina drobi kele ni kungoni minogo wumina bu kele Mali ni Algérie na Gwana ni Mali ko dro ko il est reconnu Sahara occidental comme territoire marocain ou Algérie ka dinatique bané peu ou ta kele wore soro nyai ama nga munun ke o mais en yere blo la folo maintenant on me ka nga kele de ke ka anga yoro récupérer o de la même profiter ka kuma do fo ika auditeurs nyana kuma la be mo do e mana kana ko armée te tenza waten ko irema do tenza waten musa mumbe utado c'est comme si ça nebi ka foro kono e ka du ikai est-ce que akaka e ka du ikai e ka tijo e ka dala kuma be a c'est ka kika sono mais ni mo min dona ka e to dudala ni nyebala fem ka di to kala Mali a ka territoire bien sécurisé. Mali ka fani donna la drone billet fait que mambi obi susu. Ah o de kama nye shegin fo. Voilà. Maintenant leader on be fa tienu. C'est-à-dire nam dina ka tan jo tenza fly de tenza Algérie bi tenza Mali bi. Maintenant nam taran jo an ligne reka. Ati kisini wona be kelew. Ma ya ligne toy. Kan kotrema bo doni pour que ka tandi duguma ka kono ko moti ka ke janyo ko jane do ni dona dro ora no wu flega ko tim moy ko kuno nu taraka ba ube do ndra mi tu dere o mi am tu bombarder mi minena ko sayna mais mo depuis 2012 bien qu'elle foi makani te muna communiquer là-bas mon kala Abu Mohamed to kirkarani kuntano wala manga bubu sorala abena ka commenter dulu kella to me ngafe ona nya communiquer rek alaw alors bu mabela ali ba bolo foro abena honorable fomba bien foli blala iga soroga afanyana et donc terroriste ba mu minana iga ka biographie fana et puis afme ka minfo honorable ko depuis nous amé gagné honorable Insu Grand Boubou Mabel. Mais pour là, c'est Baoulé la même Ou bien Clomila. Vraiment, on a le qu'il faut, il y a merveille, comment mon fort. Ouais. On y a la main. Merci beaucoup. On a tout rabat pour travailler Batabou. Ouais. En Mabado. Ouais, c'est vrai. C'est où moi. Enfin. Moussa qui est là pour m'avoir à dit Jamanadouma. Ok, Narasona, merci. Aniga Ouligajo, Niga Merci. Ah, vous, quoi, on terroriste pas neutraliser la armée malienne fait, faut communiquer à bord, Kosanina. Il sait qu'il y a un terroriste du même dos, à combien de monde que Mali a fera, n'a pas du même armée malienne. Bon, armée félicité. Barangmaina, Moussani a fait Aubé, Makongo, aujourd'hui, ni M. Manifra, Bana, Grenadier, comme à Aujourd'hui, l'armée est à Nima, il y a beaucoup
terroriste ko tɔtɔra a banna ka ban ka tɔtɔra kumabaw de n'i y'a mɛn kɛlɛ o kɛlɛ la ko ɲɛmɔgɔbaw b'a la ka sa a b'i kunna ko ye kɛlɛ tatɔ ye sira wɛrɛ fɛ quoi min salen filɛ nin a kɛra jumadon a tɔgɔ de ko Mohamed Ould El Keli dɔw b'a fɔ a ma ko Abu H i b'a fɔ o y'a terroriste tɔgɔ dɔ ye o kɔrɔ de ko kɔrɔbalen donc maa min don maa ɲininenba kun don n'i y'a ye u b'a fɔ ma ko vétéran u b'a fɔ ma ko kɔrɔbalen a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que a ye ko in daminɛ kabini 2002 i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn ye mouvement terroriste groupe ni djihadisme groupe a y'a bɛɛ kɛ bon fait que mɔgɔw tɛ fɛn caman dɔn différence foyi tɛ djihadisme ni terroriste ni mouvement armé ni ɲɔgɔn cɛ c'est des termes c'est des appellations des blancs ni tileganfɛla don n'i ye mɔgɔ faga a bɛ f'i ma ko fɛn min ye rebelle ou fɛ n'i ye mɔgɔ faga a bɛ f'i ma ko terroriste ou bien ni i ye armée faga i bɛ wele ko rebelle mais ni armée y'i faga o ye kelen o kumana fɛn min ye y'a faamu wala terroriste ye donc au fait kuma la togoya la tɔ b'u ka appellation de don n'u bɛ fɛ ka an sanctionner sinon a bɛɛ ye kelen u bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ u fɛ mɔgɔ fasɔn kelen ni cɛ nin bɔr'o la ka bɔ Musaw la ka na HCA la a bɔra HCA la ka tila ka na EGS la bon EGS mɔgɔw n'a a bilala ɲɔgɔn na parce que an b'a ye k'a fɔ fɛn min El Sharawi tun ye ale ni Zulefa bɛɛ recruté ɲɔgɔn fɛ en 2014 ani Zulefa recruté ɲɔgɔn fɛ en 2014 donc ni fɛn min ye état islamique mɔgɔw bila ɲɔgɔn na wariko la parce que u ka kɛlɛkɛ wari kun ka ca parce que olu bɛ kɛlɛ kɛ daliluwaw de b'u bolo ka ala tɔgɔ gɛlɛnmanbaw de b'u bolo bon Abu Zulefa filɛ nin ale kun ka ala tɔgɔ kun dogolo n'a bomasi de kɔrɔ donc maintenant ale ka ala tɔgɔ b'a bomasi kɔrɔ ala tɔgɔ ye n'a b'i la n'i mana ɲɛsin fɛn fɛn ma i bɛ t'a la donc n'a kun ye i bomasi ɲɛsin fɛn fɛn ma i bɛ t'a la o de y'a kɛ a ye américains ni fɛn min ye nigériens ka force spéciale a y'olu neutraliser ɲɔgɔn fɛ ka américains ka marifa ta k'a kɔrɔta sanfɛ fo américains wɛrɛ ko ni mɔgɔ min sera k'a sɔrɔ ko u bɛ 3 millions de dollars d'i ma bon n'i ye fɛn min ye Mohamed Ould El Keli fɛnɛ ta k'a lajɛ ale fɛnɛ kun ka ala deli bɛ kɛ ni duga de ye dugaw ni fɛn ninnu donc ni ye Amadu Kunfa ka fɛn bɛɛ ye ni ni Yadi Agali ka cerveau fɛn bɛɛ don mais mɔgɔw tɛ min dɔn a ka hadamadenya bɛ kɛ Algérie so b'a bolo Algérie fɛn b'a bolo Algérie donc a bɛna attaquer Mali territoire sanfɛ a bɛ segin ka t'i sigi Algérie o de y'a kɛ a mɛnna mɔgɔ tɛ s'a ma mais nin wagati laban ninnu na il y a 3500 photos dans notre drone Akensi donc personnalité sugu bɛɛ b'a la terroristes b'a la djihadistes b'a la politiciens b'a la mɔgɔ caman de b'a la ka ɲini sanfɛ donc o dongo de a donna a donnen kɔfɛ a nana a donna ni mobili 2 ye o mobili 2 kɔfɛ élément dɔw tun bɛ k'a kɔnɔ donc u nana ka na se dugunin dɔ ma à peu près à 40 km de Gao a selen a y'i jɔ ka baara dɔw kɛ yen donc nin bɛɛ la an ka force spéciale éléments an b'u fo colonel belebele colonel Samasan n'a ka cɛdenw olu bɛ k'a suit u bɛ k'a dɔdɔdɔ bon a nana bɔ o de la a kɛlen k'o kuma in kɛ an taara a ye fɛn min kɔni kɛ u nana avancer ka jigin ka na MP ka na vers Djibok u nalen Djibok tuma min na donc a nana sɔmi k'a fɔ ko a bɛ ka suit a kɛlen ka sɔmi tuma min na a jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ a yɛlɛn moto sanfɛ a yɛlɛnnen moto sanfɛ donc i bɛ ka fɔ an ka force sociale mɔgɔw fɛnɛ moto b'u fɛnɛ bolo quoi u y'a suit moto la maintenant a jiginni ka bɔ mobili kɔnɔ élément minnu tun bɛ échange de tir kɛra donc u y'olu bɛɛ neutraliser donc ale bolila parce que an mɔgɔ b'a ɲɛnama de la a bolila jusqu'à quelques 500 mètres a tɛ 1 kilomètre bɔ kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ u y'a gɛn force sociale mɔgɔw y'a gɛn ka taa tɛgɛ da kan k'a lakori donc i bɛna k'a fɔ ale tun bɛ attaque fɛnɛ kɛ centre la a minɛla don min yɛrɛ la n'o kɛra jumadon a ɲɛnama i b'a fɔ ko jakumako wara k'a kurun kala sigi a wulila k'a fɔ k'a bɛ i y'a faamuya bala a ye se k'a bɛ boli k'a fɔ k'a bɛ kɛ an ka élément kelen kan yɔrɔ force sociale mɔgɔ min bɛ tuusun kɛ a bɛ fɛn kɛ a bɛ taxi kɛ a bɛ fɛn sotogani kɛ i t'i miiri aro foyi ma tɛ ni ɲɔgɔn kan a y'a tigɛ bɔ dɔrɔn cɛ y'a ni cɛncɛn bɛɛ bali k'a gosi fo k'a lada donc u y'a kuru o la ɲɛnama k'a siri k'a bila a yɛrɛ tun bɛ moto min kan k'a siri k'a bila moto sanfɛ donc o kɛlen tuma min na gouvernement kelen ka sɔrɔ k'a minɛna o y'a sɔrɔ a ye plus de 200 à 300 attaques a y'o de kɛ san 20 laban in kɔnɔna la a ye maa min faga mɔgɔ t'a hakɛ dɔn quoi donc a ye du dɔw bɛ yen a ye dɔw bɛnkɛ faga a ye dɔw den faga a ye dɔw o du ka dɔgɔn Gao ni Kidali kɔnɔ k'a ka mɔgɔ banbagatɔ a ka degun ma se du min ma a ye famille min an de ye ok
kelen donc mɔgɔw kibaruya talen mɔgɔw wulila u sen na ka u kunna kan kan dɔw bɛ kasi dɔw bɛ ka dugawu kɛ Asimi ye dɔw bɛ ka dugawu kɛ armée ye dɔw bɛ ka dugawu kɛ bɛɛ b'i ta la quoi donc dɔw ka mɔgɔ sara san 10 dɔw ta sara san 15 donc tɛgɛ kɔni dara kan a ka élément minnu bɛ olu bɛɛ neutralisé la a ɲɛnama a ma blessé a ma foyi donc a bɛ armée ka bolo kan nin waati in na. Ok Bubu an b'i fo o diyara n ye kuma cɛkuncɛ min b'i bolo yanni an ka kanbɛn da. Non, cɛba min b'i bolo n b'o de fo dɔrɔn n'o ye ça c'est l'honneur du peuple n'o ye Fɔnba ye vraiment an bɛ foli d'a ma a bɛ cɛsiri min na donc ala k'a dɛmɛ a la o wulikajɔ dɔw fana b'a bolo fɛnɛ baara i tɛna labila ka sɔrɔ i m'a ɲininka o la a bɛ ka baara dɔw boloda transition dɛmɛbaga bɛɛ ka don da kelen fɛ baara ninnu bɛ ka munumunu Jojani Sikaso mara kɔnɔna la ka taa bila Mali yɔrɔ caman na donc a ka dɛmɛ communication na baara in na baara in bɛ ka kɛ bɛɛ de n'an yɛrɛ kelen don an tɛ se ka foyi kɛ donc a wuli n'o ye o cɛsiri baara la nin waati in na ala k'a dɛmɛ d'an ma amina ala ka an bɛ o la an b'i fo merci voilà honorable voilà k'a da don cɛ in ka ko la voilà i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ ni succès de plus ye pour l'armée non bon a ye min fɔ n bɛ fɛn fitinin dɔrɔn fara kan dɔrɔn k'a fɔ cɛ in minɛlen min ye Mohamed Ould El Keli donc a minɛlen jara Libyɛnw ye kosɛbɛ a jara Algériens ye Niger Mali n ye dɔwba de kɛ Asimi Goïta ye mais n ko cɛ in tilara gacɛya la a tilar'o la a bɛ san 8 bɔ a dagalen bɛ Algérie a bɛna tiɲɛni kɛ ni du min ci ni ye mɔgɔ min faga mɔgɔ ci t'a dɔn wa a ye tɔn kɛ mɔgɔ kan ka bila u kunna ko nin tɔn bɛɛ ye terroriste tɔn de ye min ye Mijawo ye o min ye Sema ye o Ashia a ye nin bɛɛ kɛ IGS a kun b'o la a kɛra k'o don o la kɔsa in na o donni kɔsa in na o bɛ mun de yira o b'a yira k'a fɔ menace min bɛ an kan a recrutera kura ye de pour que ka baara gɛlɛya AES zone mɔgɔw bolo donc je crois que Bou ye min fɔ o ye a bakuruba ye n tɛna sigi o kan bilen a faamuyara voilà donc sisan an bɛ taa an ka ayiwa babu sen sabanan na ko président k'a wililen don Gana dɛ ko ka masakɛ kan ka sigi kalo tile masakɛ kura kan ka sigi kalo tile 7 AES jamana yɛrɛ président o fɛnɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko colonier malien minnu sigilen bɛ Gana olu yɛrɛ ye manifester kojugu k'a jɛ k'u b'a fɛ Asimi ka taa yala i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ nin investisseur au même moment AES ko ni CEDEAO ko bannen bon mun sɔrɔ k'a fɔ John Dramani mun nana kɔsa in na a ka Asimi wele k'a invité o ye normal de ye quoi an bɛɛ bɛ farafinna kelen na ni i taara kalafili la i bɛ mɔgɔw wele mais weleli bɛ yen nɔ mais kɔrɔ fɛnɛ tɛ ko diyagoya ko président ka taa Malien caman ye weleli kɛ k'an kana sɔn président ka taa an kana sɔn président ka taa o kuma ninnu diyara ne ye parce que o b'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ président in fɛ kojugu mais ne bɛ fɛ u ka min faamuya dɔrɔn est ce que baara wɛrɛ tɛ kɔɲɔmuso b'a la mun tɛ sɛsi bɔ ye mais n'i ye Asimi yɛrɛ ka principe 3 ta fɛn 3 bɛ n'a ko n'ale bɛna taa ko min kɛ yala a nafa bɛ se maliyɛnw ma wa est ce que maliyɛn caman ka laɲini don wa est ce que a bɛ an ka intérêt yɛrɛ don wa bi Asimi tali Gana est ce que maliyɛn caman ka laɲini don a bɛna mun de lase Mali ma nafa jumɛn b'a la ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka jamana ko kan donc hali mɔgɔw yɛrɛ mana Asimi yɛrɛ b'o dɔn mɔgɔ ka n'o yɛrɛ fɛ Asimi tɛ taa nin na yɛrɛ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka nisɔndiya fu de la mɔgɔ bɛ se ka taa mais Asimi aujourd'hui a tɛ Asimi dɔrɔn ye o Mali président don mais il est aussi le président de la confédération de l'AES AES président don c'est comme sisan Asimi talen ye ka taa Niger ni Burkina bɛɛ représenté o diyara cɛ in na kojugu dɛ cɛ in y'a ka campagne kɛ a ye fɛn jumɛn fɔ AES ma a ye AES tanu wa a ma kɛ o a m'o kɛ o sanction taara Mali kama yan il est homme politique CEDEAO ye embargo ta ka frontière fermer Niger ka embargo kɛ Mali la ka frontière datugu Mali la c'est des violations des textes politiquement et démocratiquement a sera k'o dénoncer a ma se k'o dénoncer o donc maintenant tiɲɛ don teriyaw bɛ yen mais nin ka foyi nafa foyi tɛ s'a ma a sigira Gana de kama a nafa bɛ se Ganayenw de kan bon n'i y'o bɛɛ ta ka bɔ yen ni cɛ kelen tuma min na a bɛ fanga la ale de ye Faransɛw ye pression k'ale de kan a ye Blé Goudé livré CPI mɔgɔw ye Blé Goudé taar'i kalifa don a la
jamana kuntigi mun ma se ka kalifa minɛ ebe o ka ko jumɛn ye balimaw la Niger président o k'ale tɛ taa dɛ k'a bɛ mɔgɔw de ci ka taa ayi a ma se Asimi tɛna fɔ k'a tɛ taa o a tɛna taa de a bɛ mɔgɔ dɔ bila ka taa maintenant anw bɛ mun nɔfɛ non Asimi yɛrɛ tɛ sɔn k'a a bɛ taa yɔrɔ min aéroport la mɔgɔw dɔ taara si aéroport la ayi parce que Asimi bɛ min bolo bi peut-être Asimi yɛrɛ t'a dɔn k'ale yɛrɛ fana ye min ye o tɛ se ka kɛ han nin bɛɛ kɔfɛ non a bɛ se ka t'a dɔn k'a ye min non Musa kuma dɔ la i bɛ kɛ ko dɔ la mais e yɛrɛ t'a dɔn ampleur i ye mun ye quoi est-ce que Asimi bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ma k'ale cira Mali ma mais pourtant Asimi ala ka ciden de ye jamana in ma mais a yɛrɛ t'o dɔn ko dɔ bɛ ko la ale yɛrɛ tɛ se k'o kɛ yɛrɛ wa ko dɔ bɛ fɔ a ɲɛna de a b'o kɛ ka sɔrɔ ala ma dɔn Mali bɛ ala deli de bolo Mali bɛ barika de bolo maintenant a bɛ fɔ ko Asimi cira mɔgɔ ma ko ala bɛ jamanadenw hinɛ minɛ de ka masakɛ ɲuman ci aw ma a t'o dɔn maintenant o de bɛ fɔ a ko dɔn mais aw kana dɔ wɛrɛ dɔn ko Asimi guerre de kɛ a b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ empoisonner wa Asimi b'a dɔn bi ni ko dɔ y'ale sɔrɔ a bɛ kɔlɔlɔ min da Mali kan a b'o fana kalama donc a tɛna taa mɔgɔw k'u yɛrɛ lafiya a tɛ taa non n b'o certitude de ma a tɛ taa mais fo ka hali n'a ŋaniya taara non n ka a tɛ taa sa parce que n'ale ko k'ale bɛ taa fo n'a ye maliyɛnw kɛ avion ye ka taa tɛna don avion kɔnɔ sinon sen dɔ la mɔgɔw ko n t'a dɔn a kun kan ka taa yɔrɔ jumɛn ko mɔgɔw bɔra o la dɛ o tan tɛ Asimi bolo sa ko wɛrɛ bɛ Asimi bolo min tɛ nin an ma tila an ka menaces minnu b'an na an ma tila o la an bɛna taa sigi jɔnw de fɛ jɔn camanba de bɛna taa nin kɛnɛ kan minnu ka jɔnya dafara Faransi bolo an n'olu taa sigi kɛnɛ kan ka mun de fɔ ye mais pour quel intérêt Asimi ka voyage a ye siɲɛ joli kɛ Burkina Russie Chine ani Niger ani Ghana yana o tɛ yana ka kɛ président ya o an taara de an ka bɛn ko la n'a kuma ta yen fɛ aw kun b'a dɔn cogo di ko Faransi bɛ fɛ civil de ka kɛ président ye civil ka kɛ premier ministre ye ani assemblée ani assemblée ɲɛmɔgɔ n'a taara o kuma de fɔra ye o kun ye ko daminɛ kumaw de ye o maintenant sisan a bɛ yɔrɔ min na kotigiya b'i yɛrɛ bolo i bɛ taa jɔn fɛ yen donc vraiment maliyɛn k'u hakili sigi bɛɛ ka bila u kunkolo la président bɛ se ka mɔgɔ ci mais John Dramani yɛrɛ n'a kɛra kuma min na a bɛ se ka na bɔ an na mais k'a fɔ ko an ka président in de bɛ bɔ ka taa ale fɔ ale ye jɔn ye Asimi c'est le président de l'Afrique n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'o faamuya ko nul n'est prophète chez toi mais kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Afrique kɔnɔ bi Asimi de y'a daminɛ ale de y'a ɲɛ yira mɔgɔw la ko n b'a fɔ tɔw ma n tɛ wa n bɛ tila k'i gɛn wa foyi tɛ bɔ a la i b'o thème mun na an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ye armée française gɛn Burkina na de après Niger fana y'a kɛ an y'a ye k'a fɔ Tchad fana y'a bolo da Tchad président yɛrɛ kumana k'ale bɔra ka nin wale mun bolo ta sisan ko nin bɛna kɛ sababu ye ko u bɛna fɛɛrɛ tigɛ k'u b'a fanga jɔsi n'a ye k'u kɔni bɛ wuli ka jɔ sabati a kan bɛ jɔn de ma na ou bien mun de ye nin e bɛ mun de faamuya non n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna n bɛ hakili lajigin dɔɔni quoi Asimi m'a daminɛ fɔlɔ u gɛnni na o a y'a daminɛ fɔlɔ Mali ka kɔɔri wari a n'an ka dugujukɔrɔfɛn n'u wari kun sɔrɔla a tun bɛ taa bila Faransi ka trésor de la k'a kɛ franc CFA ye ka d'a ma Asimi nalen ko non ko wari directement Mali ka trésor la k'a tɛ taa Faransi directement k'a tɛ taa Faransi a daminɛ n'o de la fɔlɔ filanan kɛra mun ye aw ka choix tɛ kɛ premier ministre ye aw ka choix tɛ kɛ président ye o kɛra filanan ye sabanan ka tila k'a fɔ ka armée ɲɛna aw kan ka armée commandé Mali la yan n ko tubabu dɔ y'a yɛrɛ faga parce que armée général dɔ ko a ma ko anw t'an plié aw ɲɛ i ta tɛ kɛ yan a mɔnɛ kojugu taara Faransi a taara a yɛrɛ faga parce que a ma bɛn a ma o kɛra Mali kelen kɔnɔ yan wari jamana la a nana an ka général dɔ bɛ yen ka taa k'a bɛna loi dɔ ko k'i ta tɛ kɛ Mali la yan n taara fɔ Sayo ɲɛna Sayo ko mais k'aw yɛrɛ fɛ yen nɔ k'aw bɛ sɔn nin ka kɛ yan tɔkɛ bɔra maloya bolo a taara i yɛrɛ faga ko kɛra ko an t'an da don kuma bɛɛ de la ka fɔ bon maintenant o ko tɔ nana ka tila ka na armée française gɛn mais Mali ye fɛn dɔ kɛ mɔgɔ ci se ka mun kɛ o ye jumɛn MINUSMA gɛnni o ye mɔgɔ dabala mais MINUSMA bɛ taa dugu o dugu la a dɔgɔyalen ye san 19 de sinon a bɛ san 20 a bɛ si mais o gɛnna o tɛ se ka bɔ yen mais i b'a dɔn ko ni MINUSMA b'i fɛ yen o kɔrɔ k'i bɛ diɲɛ ka jɔnya de la c'est le chapitre 7 là c'est la sous-tutelle internationale
chapitre 17 kɔrɔ jamana dɛsɛra a taara a yɛrɛ ka dɛsɛ ta ka kalifa diɲɛmɔgɔw la k'olu ka u ka lakana don ba la wa politikimɔgɔw de ye nin kɛ avec la complicité de la CEDEAO et de l'Union africaine. CEDEAO ni Union africaine de Mali se ni ma Faransiw nɛgɛ dɔrɔn u sɔnna don dɔ la an b'o kumaw développer kosɛbɛ i b'a faamuya maintenant ne fɛ ka mun fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a faamuya ko tɔw yɛrɛ sɔnna ko farafinna bɛɛ woroduguyanfan na ko jamana saba de ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo u yɛrɛ sɔnna hali sini u b'o de fɔ o ye jumɛn Mali Niger Burkina k'olu de ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo est-ce que n ye nin faamuya o kɔrɔ ye ko Côte d'Ivoire ka yɛrɛma hɔrɔnya t'a bolo Sénégal ta t'a bolo Benin ta t'a bolo ninnu si ta t'u bolo Mali ni Niger ni Burkina olu de ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo sisan honorable an y'a mɛn k'aw bɛ to ka wele dɛ jamana wɛrɛw fɛ k'a fɔ an ɲɛna k'a bɛ min na ko o cɛ ka ɲi mais a tɛ se ka ye olu la a wale tɛ se ka ye non ce n'est pas que k'an bɛ min na dɔrɔn dɛ i ye Alassane Dramane ka discours min fɔ n'i da bɛna s'a ma ale ye nin discours fɔ de dɔrɔn k'a yira k'a fɔ ko ani Hakimi bɛ kunkilenna kelen na mais a tɛ si a la k'a fɔ k'a ka ɲi sinon o b'a kunkolo tigɛ ka bɔ a kan da la a fana ko français non mais a ye kuma min fɔ kuma non a ka kuma sigilen tɛ tiɲɛ foyi kan n bɛ tila k'o démontrer ne cogo di ayi a y'a fɔ k'a ye militaire minnu kɛ a ma foyi gɛn a yi lamaga de minnu kan ka gɛn olu bɛ yen mais n'a donna kɔnɔ n b'a ɲɛf'i ɲɛna o ɲɛma o ka na i sigi kɛ kuma bɛ fɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna a ɲɛfɔ ka na c'est-à-dire Alassane ye c'est comme jinɛmoriya quoi a ye jinɛmoriya de kɛ mɔgɔw la quoi ko ale ni tɔw bɛnna la o y'a négocier Faransɛw bɛ taa o ka kɛ mais mo Alassane ye ou ka société privée française les mercenaires français qu'on appelle les DCI Défense Conseil International c'est des mercenaires Alassane a officiellement mandaté ces mercenaires à sécuriser la frontière entre le Mali et la Côte d'Ivoire entre le Mali entre le Burkina et la Côte d'Ivoire olu tɛ ninnu na o officiellement mandaté k'a ko ne de y'a f'i ye DCI mais n ka y'o mandaté officiellement o n'a ni militaire bɛ ka baara min kɛ tɛ kelen ye o a ye kuma fan fila de fɔ a ɲɛna Côte d'Ivoire ni Faransi ka sarasiw bɛnn'a kan minnu b'u fɛ yen k'u ka taa dɔɔnin dɔɔnin o ye tiɲɛ mais Côte d'Ivoire ye mandat di sarasi minnu ma Faransɛ minnu ma k'olu k'a ka territoire sécuriser o n'o tɛ kelen ye dɛ ah bon ayi olu ti fan kelen fɛ kelen filanan il y a une autre société privée a fɔ o ma ko JOS o JOS olu fana ye société privée militaire civile de ye olu de bɛ ka Côte d'Ivoire yɛrɛ port sécuriser olu de bɛ Côte d'Ivoire port yɛrɛ olu de b'a gérer yɛrɛ a dama don o la o tɛ filanan ye sabanan convention de bɛ Côte d'Ivoire ni Faransi cɛ même pour la sécurité de la présidence Bɛnkan même pour la sécurité de la présidence a y'o kuma f'i ɲɛna masakɛ bɛ palais mun na n ko pour la sécurité de la présidence il y a une convention entre la Côte d'Ivoire et la France o de kama élection ɲagaminen Faransɛw nana ka na Gbagbo minɛ k'a di Ivoirien ma o convention bɛ yen a k'o bɔ fɔlɔ a k'o annulé parce que Alassane k'i ma k'u bɛnn'a la i n'a fɔ accord de défense voilà k'u bɛnn'a la k'u bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin mais est-ce que Alassane y'a fɔ ko on va mettre fin à la convention entre la Côte d'Ivoire et la France est-ce que a y'o fɔ i n'a fɔ an fana ta an y'a fɔ cogo min convention de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o il n'a pas mis qu'il va mettre fin à la convention a ko de ko c'est de façon concertée an kumana ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamuya a bɛnna an bɛɛ ma u bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin ani cɛ bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a banna ta o ye kelen ye donc mɔgɔw kana n'a to u ka falibo kɛnɛ sukɔrɔma di mɔgɔw ma quoi nin ko in ye ko jɛlen de ye nin bɛ fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna a bɛ ka nin fɔ anw bɛ yɛlɛ de quoi anw bɛ yɛlɛ tanufɛn yiri parce que déjà an b'a dɔn menace ça va persister c'est pour que dɔrɔn ka mɔgɔw lasunɔgɔ ko Alassane yɛrɛ fɛnɛ donna an ka tɔn na non je sais que en âme et en conscience n'i y'a kɔnɔ fara ka dugukolo fara Hakimi ko ta ka d'a ye mais fɛnɛ n'u y'a bila k'a ka Hakimi faga sini hali n'a fɛrɛla ma a b'a kɛ ça n'a pas commencé aujourd'hui donc méfiance totale non mais il le faut parce que ce n'est pas peuple te problème peuple de Côte d'Ivoire peuple du Mali il y a aucun problème
parce que jamanadenw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ c'est pour cela n'an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ an ka peuple jati le peuple du Côte d'Ivoire et le peuple du Mali foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ peuple du Sénégal foyi tɛ d'ailleurs o de fɔra AES o de l'AES parle de la solidarité entre les pays, ça veut dire la solidarité entre les peuples o de m'aw ni CEDEAO cɛ c'est pour cela AES kɔnna k'a fɔ CEDEAO ka passeport a n'a ka fɛnw k'a bɛɛ bɛ tɛmɛ mais a tun kɛra dɔw kɔnɔ ko an tɛ fɛ ka bɔ o tɛ o an ye jamana de ye jamana minnu bɛ waliden jamanaw bonya mun bɛ walijugudenw bonya parce que a man d'anw ye anw AES kɔnɔ anw b'a dɔn farafin ye min ye mais anw b'a dɔn farafin wɛrɛ de b'a faamuya k'ale bɛ ka farafin ɲɔgɔn faga imagine ni guerre kɛra guerre mana kɛ Niger jɔn de bɛ sa Nigérien tɛ yan Africain tɛ yan ni Côte d'Ivoire de tun taara attaquer jɔn fana bɛ sa Ivoirien tɛ yan mais Faransikan mun b'o la u sigilen b'u ka yɔrɔ la yan anw de bɛ ka ɲɔgɔn faga yan c'est pour dire ne bɛ to k'an yɛrɛ ɲininka est-ce que fanga dilen bɛ minnu ma n'u bɛ k'u ka dugu mara est-ce que u bɛ miiri mais u bɛ tɔw min bɛ ka aw bila nin na c'est comme tɔw fɔlɔ la u tun tɛ na Kunta Kinte ka wagati la u t'an farafin ɲɔgɔn bila ka taa an yɛrɛ minɛ ka nɛgɛ kan na bon sisan u y'a bɔ nɛgɛ la u b'a kɛ ni wari ni hakili de hakili ka jɔnya ani dusukun ka jɔnya e ma ye Assimi ye kuma dɔ fɔ Assimi a dit que 2025 c'est l'année il a décrété comme l'année de la culture Seko ni Dongo mais i b'a dɔn ko nin niveau ka bon hali Mali politicien ma a kun ye jumɛn parce que dɔw bɛ k'a fɔ ko bon k'a ye nin déclarer ko bon discours kɔnɔna na olu ma nafa bɛrɛ y'a la ouais voilà maintenant sisan parce que u kun hakili b'a la a bɛna énergie ko n'o ko non mais a y'o kuma bɛɛ fɔ Assimi ye discours min kɛ a kumana fɛn naani de kan fɛn saba fɔlɔ Mali ka yɛrɛya lakana bunakun kan Mali ka yɛrɛya sɔrɔko kan Mali ka yɛrɛya namu ni seko ni dɔnko bunakun kan ani ka yɛlɛma don ko taabolo la n'a bɛ fɔ o ma ko réforme kuma in naani de fɔra maintenant Assimi k'a fɔ ko l'année 2025 c'est l'année de la culture a ka bon Mali politiciens ma a camanba ma parce que a bɛ fɔ de ma ko l'intégrationnisme c'est l'intégration culturelle. Quand on a fait intégration endogène. On a intégration exogène dedans. Mais ça c'est l'intégration endogène, c'est-à-dire quand aw kana don tɔw ka miirina la bilen a ka kɛ aw yɛrɛ ye a ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ walasa u nana siya woloma min don an ni ɲɔgɔn cɛ ani siya kɛlɛ min don an ka bɔ o kɔnɔ an yɛrɛ ka dɔnkiliw an k'o don ba la an ka seko n'an ka dɔnko an k'o don ba la an ka ziiriw an'an ka dɔnniyaw an'an ka taabolo minnu b'an na an ka baara k'o kan k'an ni tubabuw bɔ ɲɔgɔn na en un mot c'est la décolonisation culturelle. I b'a kalama u donna ni livre ni fɛnw ye n'u ka kalanbolo ka na n'o ye et puis discours kɔnɔna na a y'a fɔ fana k'an ka kalan taasira la ko ka segin kɔkɔrɔw ma k'o daminɛna 2024. mais ma kuma fiɲɛ la o de kɛra a bɛ fɔ de ma ko le programme national d'éducation aux valeurs hali Modibo ma nin kɛ c'est-à-dire malidenya i bɛ dɔn cogo di k'i ye maliden tɔgɔ ni jamu dɔrɔn tɛ voilà parce que an ka mɔgɔ Chine chinois ka culture chinois de b'u bolo chinois Chine chinois de français français de américain ye américain de arabu ye arabu de mais malien de la yan anw ye arabu ye an ye chinois ye an ye américain an y'a bɛɛ ɲɛ parce que anw ma se k'an yɛrɛ ye an yɛrɛ ka taabolo kɔnɔ c'est-à-dire anw kɛra kɔnɔtɛ waratɛw de ye quoi donc tubabuw nana min b'an bolo u y'o lagosi an tɛ ka se k'u ta kɛ k'an ka kan lagosi k'an ka laada lagosi k'an ka fɛn bɛɛ lagosi k'an yɛrɛ kɛ maa lagosilen donc k'a fɔ an taabolo Assimi ko de ko sisan ale bɛ fɛ a ka dɔn n'a fɔra ko maliyɛn o ye jumɛn par exemple ni dɔw ma ko maliyɛn u b'a fɔ k'u tɛ maliyɛn ko ye sudanɛ ye parce que sudanɛ tun dɔnnen bɛ ni tamasere saba ye o ye jumɛn sudanɛ tɛ nkalon tigɛ sudanɛ tɛ suyɛni kɛ wa sudanɛ tɛ janfan kɛ ladiriw kun don i ka wari bɛ bi u t'a ta hali n'u y'a ta u b'a fɔ voilà dɔw b'a fɛ i k'a f'u ma ko sudanɛ mais ni k'u ma ko maliyɛn b'a ko anw tɛ maliyɛn an ye sudanɛw de ye parce que o kun dɔnnen don mais anw ye maliyɛn ye maliyɛnya bɛ dɔn ni mun ye a bɛ dɔn ni danbe jumɛn ye a bɛ dɔn ni taabolo jumɛn ye bi ye k'anw lajɛ taa jamana bɛɛ la
malien drone be bɔ ka ɲɔgɔn fani ɲɔgɔn ba ni réseau sanfɛ malien de be ɲɔgɔn buruja réseau sanfɛ malien de be bɔ n'a ka ko ye ka taa réseau ba ko réseau nana olu de kama mais u be ɲinɛ kwani diɲɛ be compétition de la k'i ka maa min lagosi don dɔ la n'a fɔra k'a ni mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn ɲini ɲɔgɔn fɛ e y'i ta lagosi ka ban e bɛ mun sɔrɔ e min bɛ kuma na réseau kan ni ko dɔ turu ser'e ma ko fɛn b'a dɔ kan ka di e ma o b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ t'e la maa lagosi kɔ an dun bɛ intégration na mun de bɛ di e ma anw de ko k'an bɔra Sunjata la an bɔra Babemba la mais a jogo jumɛn b'an na hali an ka du kɔnɔ an mana wuli ko Asimi ka bilan jɔnni bɛ k'a ka du bilan kɛ e denw bɛ mara la i bolo cogo di i muso b'i bolo cogo di e yɛrɛ jogo bɛ cogo di i ka so kɔnɔ personne ne fait le bilan de sa famille mais an yɛrɛ ka to k'an yɛrɛ ɲininka an ka bilan ye jumɛn ye e tun b'i ba ka minɛ minɛ e tun b'i ba ka doni minɛ mais bi e bɛ don hali e den t'i fo voilà maintenant bɛɛ éducation tɛ yen foyi tɛ yen i kun mana na i bɛ denmisɛnninw wele a b'aw sigi a bɛ dumuni kɛ pour que ka denmisɛnnin ka dumuni kɛ cogo dɔn o tɛ yen denmisɛnnin bɛ bɔ ka cɛkɔrɔba bɛ ɲɛjuguya kɛ cogo min na denmisɛnninw bɛ ɲɛjuguya kɛ e yɛrɛ fa bɛ taa wari du kɔnɔ ka ɲɛjuguya kɛ maintenant e bɛ se ka den bali maintenant parce que n ka kun bɛ daminɛ ten c'est à dire hali n'aw ka dumuni ye dumuni kolon ye cɛkɔrɔba ye maintenant hali n'a kun bɛ dumuni kɛ anw fitinin bilayi hali n'aw ka dumuni man di e tɛ se k'a dɔn ko karisa ta ka di o i b'o dun a tɛ si la ka taa ɲɛjuguya ka walifɛn dun cɛ anw ba n'a kun y'i sɔrɔ a kun b'i da tereke kogo la de fo k'i sa wa n'i nana dɔrɔn ni dumuni tigɛra ne k'i fara a b'i ɲininka i ye mun de dun n'i m'a fɔ gosili bɛ kɛ n'a f'i ka sa o de kun ye mara ye o de kun ye mara ye bi o la i t'a fɔ ninnu de maintenant i fa kun t'i fa ye i fa dɔgɔnin ani i fa kɔrɔkɛ olu de y'i fa ye olu de bɛ ko jalatigɛ mais bi fa yɛrɛ de b'a fɔ non ne yɛrɛ de ta ye n den a to yen n'i y'a kɛ a to yen n'i y'a kɛ cogo min i kɔrɔkɛ muso ni i dɔgɔninw i kɔrɔkɛ muso olu ye muso ye i bɛ hɛrɛ k'u ye i bɛ fɛn k'u ye i b'a fɔ a bɛ i ta ye bi an bɛ cogo di n'anw yɛrɛ tɛ ɲini ka n'an kɔrɔkɛ musow bɔ ne ta ka di ne y'o furu kɔrɔkɛ fana ye mun ta o fana ka d'o ye o t'o bonya donc maintenant a tɛ si la e yɛrɛ b'i jɔ i ka du kɛnɛ ma ka sigɛrɛti min mais ni den ma kɛ sigɛrɛti min a b'a min tellement ko ka taa fo gulɔ min terme bɛ yen sisan ko dutigi kɔrɔkɛ voilà maintenant mais wara kama dɔgɔnin bɛ kɛ dutigi ye ko dutigi kɔrɔkɛ mais Musa o yɛrɛ to yen dutigi dɔgɔnin wala an yɛrɛ b'an sigi téléphone kɔrɔ ka e bɛ ne wele sa ko Fɔnba k'e bɛ min ne bɛ n ka so kɔnɔ n denw bɛ yen ne bɛ tila ka f'i ɲɛna ko non ko n voyagelen don i bɛ ka nkalon tigɛ i yɛrɛ den de ɲɛna c'est comme ça que denmisɛnnin bɛ kɛ kalabanci ye parce que ne ye mun kɛ den b'a kɔnɔ k'o de ka ɲi ou bien jurumantigi bɛ na e b'a dɔn a ka juru bɛ la e yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'a fɔ a yɛrɛ ko n tɛ yan ka sɔrɔ i bɛ yen den fana ko ja ko ne ye juru ta i kan k'i dogo de mais alors que n'i ye juru ta hali jurumantigi nana bɔ karisa bi ka gɛlɛn ma hali ka denmisɛnnin minnu bɛ ma olu b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen o mais an bɛ gɛlɛya dogo wa bɛɛ bɛ fɛ faama bɛ naji min cogo min ani sɛ k'a ka naji la k'e fana ka sɛ k'i ka naji la o dun se tɛ e ye Musa Asimi b'o de nɔfɛ maliden kura mɔgɔ kura tɛna koyi an ka mi c'est-à-dire il faut faire recours à nos valeurs si on ne peut pas les appliquer il faut faire recours ne bɛ ka min fɔ ni de b'an bɛɛ la sisan an bɛɛ tun b'a fɔ k'an tɛ faden to dun faden to dun ye mun ye i sigiɲɔgɔn muso ka so ma mais jɔn bɛ se mun b'i kalo la bi o ka dɔgɔn dɛ o ka dɔgɔn dɛ donc il est temps an ka segin quoi n'an seginna an kɔ k'an yɛrɛ bila an yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ jamana bɛ taa o de la mais an y'an yɛrɛ dege sɔrɔ telima sɔrɔ nɔgɔma cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin kan bɛɛ kɛra delikɛla ye deli yɛrɛ maloya tɛ mɔgɔ la bilen a ye faama fara fantan kan bɛɛ b'a deli mais alors que mɔgɔ tun bɛ maloya ka deli kɛ o waati la i b'a dɔn i yɛrɛ ma de ka jateminɛ kɛ ka fɛn kɛ mɔgɔ ye bon finalement a y'a kɛra an bɛ mun ɲɛ mɔgɔ ma an bɛ taa bɛɛ bɔ télé la fɔlɔ e tun bɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ t'a dɔn k'i y'a sɔn mais bi fantan bɛ sɔn télé de la maintenant e bɛ fɛ e nana ni malo ye ko n bɛ fɛ k'a di fantanw ma e bɛ tila ka t'o bɔ télé la yɔrɔ caman b'i ban ka taa parce que u fa bɛna u denw na ko ba yɛrɛ yera ɲɔminɛyɔrɔ la ko sen t'anw ka ɲɔminɛyɔrɔ bon alors que auparavant a bɛ jateminɛ de sen t'anw dɔɔnin don a bɛ d'u ma sutura la c'est-à-dire il y a beaucoup de choses à changer. Non mais alors ONG non mais ni ONG teta an ka sariya fɛ a ka taa kɛ ka sɔrɔ ONG tɛ an tɛ balo wa mais n'a t'an ka sira fɛ a ka taa o kuma na ka sɔrɔ ale mana an tɛ balo wa Musa ko mɔgɔw banna baara de ma sa
Malien bana bara de manga problème bara ke balade. Ne fikinama quand j'étais au lycée. Et voilà qu'on ne peut pas tesa, ne peut pas tesa sur billahi ne peut pas moga wulu bo. On met ta moga dengue fene bo. Ça dit moi j'étais orgueilleux qu'à faut côté son quoi. Ça me faisait mal. Nento lycée là depuis à l'âge de 11 ans ne la sala sans faille. Depuis 11 ans depuis la 11e année au lycée plutôt. Attends compte fait là. Parce qu'on dit l'eau de là-haut. Mais maintenant, mais il me t'a allé bien mutuani munu fait ou les temetobi bola ni kala fene i contane ba beta warbi wala ta te daga ni tiga ba teme e tare ka bara de ko mais tama ba fo san ko gawa mais pas bon tant que ko gawa bulu tant mo complexe là antina mo ka bara fene e bina gardien ke malangole alors que gardien be balo a halala de la te tenga mina kuma ro fiena fa ma jorolin do kien dongo do ka teme fantanga. Parce que fama dongo do ale be joro de e ken ne ka wari bina bando yume e ken ne ka wari na me fanta na soro domina na e she soro domina ba ni soja no e bon on bana ali aka dokan fanta yi alors que quand ko to de la ka donc ko sekene ki muyun ko do kono pour ki kana se malo ya do ma donc atiminga kuma be ni no fait l'année 2025 c'est l'année de la culture, c'est l'intégration économique, c'est l'intégration culturelle, c'est l'intégration sociale, c'est l'intégration endogène en un mot. Ni kuntango politique mo ka tabia de kono wana antara ni fedro o eto o fene kele to de akimbe to kele drone là. Donc il a décolonisé aussi la culture, il a décolonisé l'armée, il a décolonisé nos ressources minières. Donc c'est la triade de la souveraineté au discours de Fora. Bon, ni ka kodo mambwe était au discours na fama don. Malien wa sanu na faka suma. Malien wa sekon dongo na faka suma. Malien ka baraka ke jamana ka jo. E ni mo ko élection ko kuma mafola. Élection mena ni jume nyana. Voilà. OK, honorable anyebala abeka wuliga jodo sati ko ka mo fara nyon kan wasa AS ko bisika do bala tuna ka asimi fana soutenu parce que aller de AS président aya la tere belebele ke fembe tali ke boni akonya obetu wala adun fara ko mo fara mandi nyon la parce que kulu mona fara nyon ko nyimwa ko bebe nyimwa ko de la epi beba na ko la ko de la ne honorable ayene hakina yin blasena ayre dalen bala ka fa on a sika malon fara nyon ko autour de l'essentiel abenya togodi ne dalen bala ka me malon fara nyon nga togodi parce que musa ibaro mo ma leadership famia quoi nyimwa nyamwa mo ma famia nyamwa re drontere c'est de leadership ma kala nyona ni ma maradi quoi c'est ça le leadership maintenant un leadership que dron on est de a nyamwa non nyamwa te leadership yo leader yo leadership yo ma mese ma kala la ani ma mese ma marala ani ma me ma ngeye ku abi ma ko de kunku wa bi ini bere ben oluma mais anyo de ke nyemgo yayi ni fen flat kili leadership mo na Allah ma ken nyemgo jama be tuwa ko maintenant muna abenya e ko keta achimin koyi eta malikoyi ne ko neta achimin koyi neta malikoyi mais mune ba to anti faranyo nga ka ko kele mo bo ko ma ko face be ko yera ko maintenant o yera ko nte dore na tare do fenyini ne do fenyini drone do pour que ka do soro ka blaiku alors que jama ko te fenyini o c'est-à-dire o de la anya ite jidomi non c'est bon anya buguni take buguni labena chodi en fait be ni mo ba don quand même parti politique là quand y parti politique nyama wi on ma songa kuma ka discours ke buguni mais buguni nana chodi parce que en auditeur buguni nana chodi buguni nana mirina sabade la mirina folo bora buguni kaw yere la ko akimin kera ayati président ko anga taka o fete ke buguni ko beka woli asin fe we gasama wole ni gasama kunte nyogon kalama we ne fene wole ne fene kuntaro ko gasama bala we jaje ba wole kan mengoro wala na nyogon soro an kele ka nyogon soro ne ko lango boni ko min fle anga bla mine wore kono munte doron anga nyogon soro ko asimin kera président ango anga bla la défense de la patrie conformément à l'article 24 de la Constitution.
faso dɛmɛni ye an bɛɛ ma jagoya ye i n'a fɔ an ka sariya sunba article 24 y'a fɔ cogo min kelen filanan an yɛrɛ ka jamana ka hymne o ko debout sur les remparts contre les ennemis de dedans et de dehors k'a ye jugu kɛlɛ kɔnɔna jugu ni kɛnɛma jugu seko n'a damayira sabanan menace de bɛ ka na AES jamanaw kan donc an k'o saba to ta ka don a la ka sɔrɔ ka Asimi ka président fɛti don a kɔnɔ mais an ko n'an bɛna nin kɛ an kana kɛ an ka tɔn tɔgɔ la c'est vrai ne ye tɔn dɔ ɲɛmɔgɔ ye Kasuma yɛrɛ bɛ tɔn dɔ la Jajɛba bɛ tɔn dɔ la mais Mɛnkɔrɔ tɛ tɔn na an ko an ka nin kɛ jamanadenw ka ko ye o de sen fɛ an wulila an ye kalo 2 de kɛ an bɛ nin baara la o de y'a kɛ mankan ma mɛn mais jama bɔra jama nafama an ye Buguni dugutigilakaw an n'olu kumana an n'olu bɛnna ko la Buguni a société civile a association u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u kana commission dɔ sigi k'olu kɛ commission de logistique ye maintenant an bɔra yen an taara bonya da Sikaso la parce que Buguni bɔra Sikaso la an taara Sikaso dugutigilakaw fɛ yen a n'a mɔgɔbaw fɛ yen ka bonya da u kan ka bɔ yen Kucala fɛnɛ bɔra Sikaso la ka taa bonya da Kucalakaw fɛnɛ kan an bɔra Kucala yan'o cɛ fɛnɛ an taara Segu non Segukaw ko normalement ko nin y'olu ka ko de an bɔlen Segu an nana Joyila o bɛɛ kɔfɛ an ko sisan an kana jamanatigilakaw fɛnɛ kunnafoni ɲarilakaw an na olu fɛnɛ kunnafoni an kɛra ka bɔ yen ka taa Kaba ka Mandenkaw olu fɛnɛ kunnafoniya ko la ka taa Kulukoro ka taa Kita ka gouverneur dɔw ka kin an n'olu dɔw bɛnna la mɔgɔ tɔ minnu b'u ka yɔrɔ la ko tɔ ka se an tɛ se ka se yɔrɔ min n'i n'a fɔ kɔrɔnyanfan ninnu an ma se Kayi fana an ma se ka se Kayi mais Kayi ciw taara donc an nana nin ko in kɛ k'a kana kɛ ni tɔn tɔgɔ ye mɔgɔ ka tɔn tɔgɔ kana fɔ mɔgɔ jamu kana fɔ c'est les forces vives du Mali mais an ye kuma kelen fɔ ka d'a kan n'i tɛ Asimi ko la dɔrɔn i kana don nin na parce que Mali ko ye Asimi ko de ye n'i ko k'i tɛ Asimi ko la dɔrɔn an yafar'i ma i kana don nin na mais n'i ko ko Mali ko ye Asimi ko ye n'i b'o la i bɛ don a la donc sira ma baara mɔgɔ ye donc an y'o de kɛ ka sɔrɔ ka jama fara ɲɔgɔn kan ka taga Buguni an taalen Buguni an ko bon kuma in di yɔrɔ la tɔn dɔw tun bɛ ka na mɔgɔ dɔ leader dɔ tun bɛ ka na ko bɛ kɛ porte parole ye o y'a kuma fana ne ko non n ko porte parole tɛ nin na nin ko in porte parole ye ne yɛrɛ de mais ne tɛ kuma kɛnɛ kan politique mɔgɔ tɛ kuma kana na ko politique ko don parce que n'i ko fɔnba dɔ b'a ko fɔnba ka ko don k'ale tɛ taa n'i ko ko Gatama ko ne tɛ Gatama ko la n'i ko ko karisa b'a bɛn fɔnba ta tɛ Gatama ta tɛ jama de ta don yɛrɛ tɛ k'i mabɔ la donc an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n'aw bɛ na kɛnɛ in kan a ye na mais kuma ti d'aw ma dɛ kuma bɛ di force vive de ma force vive ye jumɛn ye dugutigiw ka kuma Saïd Segu olu ka kuma commission d'organisation olu ka kuma ani an bɛɛ bɛ jɛ ka gafe di mɔgɔ ma n'o ye Mɛnkɔrɔ Kane a tɛ maga ci ka tɔn na o bɛ déclaration k'an bɛɛ tɔgɔ maintenant o déclaration in de nana ko ka mouvement ba dɔ créer a fɔ min ma le mouvement pour la pérennisation la continuité et la préservation des acquis de la transition. O kɔrɔ ye di bamanankan na. O kɔrɔ ye maaw t'a faamu. Maa o maa n'e bɛ i yɛrɛ sɔrɔ transition in ko kɔnɔ k'e b'i yɛrɛ y'a baara kɔnɔ ani k'a baara dɛmɛ a ka taa ɲɛ waati caman ani ka tila ka baara in k'a tɔbɔtɔ k'an ka kɛ kulu kelen ye. Ɔ maintenant o baara de bɛ sen na kuma in kɛra a bɛ ka lajɛ tuguni a bɛ se ka kɛ tɔgɔ bɛ yɛlɛma mais laɲini ye mun ye bi. Bɛɛ ka bila i kunkolo la ko zanni kelen-kelenya quoi nafa t'a la bɛɛ b'i danna ni min wulila e bɛ taa fɛn dɔ minɛ yan fɛ ni mun minɛna e bɛ fɛn k'a kɛ fond de commerce il faut sortir de ça bon o de la ressortissants yɛrɛ gansan Buguni u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan wari a 80% olu de y'a sara les ressortissants de Buguni maa minnu bɛ Bamakɔ ani Bugunikaw yɛrɛ a 100 sarada olu de ye 80 bɔ. Maintenant ni région bɛɛ y'a kɛ ten maintenant an ye région fɛnɛ wele Segu tun bɛ kɛnɛ kan Kucala bɛ yen Segu bɛ yen Sikaso bɛ yen Joyila tun bɛ yen Kangaba tun bɛ yen Bandiagara tun bɛ yen nɔ Burkinabéw tun bɛ yen Nigériens tun bɛ yen donc bi mun de bɛ sen na mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan parce que menace min bɛ yen an tɛ se ka s'a la f'an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka sortie spontanée kɛ mais laɲini ye mun ye ka région bɛɛ organiser ka bila. Pour que n'an y'a sigilen to dɔrɔn an ka fɔ pap sini an bɛ bɔ région bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ ala ma kɛ ni fɛn ye
siningena ambe bo ala mse ka bo kile saba ka tu ɲɔgɔn na donc ka connexion kɛ région bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mun bɛ ka fanga dɛmɛ fanga kuma fɛnɛ a ka kɛ kuma kilennen ka taga k'a bɛ bange min na ko Asima ka candidature dɔ b'o ten k'a bɛ bon maintenant o ye olu ka jateminɛ de o ye olu ka kuma fɛnɛ ye an kɔni bɛ min na kuma in tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ Mali ko ye Asimi ko ye ni tɛ Asimi ko la depuis sa ɲin bɔ a la n ko kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Ala taala kɛ an bɛ taa baara jumɛn kɛ k'an t'a fɔ ko Asimi ye candidat o la an bɛ t'o baara kɛ k'o di jɔnni ma o yɛrɛ tɛ nafigiya ye a bɛ kɛ cɛ bɔ ye maintenant mais an tɛ élection ko kuma de la fɔlɔ an bɛ mun na k'a ka kɛ 2025 aw mun 2025 jɔn fɛ yen élection ko a b'an ko kumaw mɛn ko parce que labɛnw kɔni bɛ ka kɛ Musa o kuma na e tɛ Mali la yan i bɛ kuma bɛɛ mɛn tulo la 2025 fo élection ko kuma maintenant ne bɛ mun fɔ a ɲɛna jamana t'i to guerre la k'a bɛ élection kɛ sa ayiwa maintenant e bɛ se k'i to guerre la cogo di k'e bɛ élection kɛ ne ko élection a bɛna fɛn kelen jumɛn de ɲa Mali ɲɛ parce que a y'o ka lasew la dɛ mais Musa ne y'o prévu yira bɛɛ la Mali politicien tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ko anw nommé CNT la ko Mali député ma nommé o cogo di non mais les députés au Mali la olu yɛrɛ ta kɛ nommé olu ta ye distribution de ka tila mais depuis aw ma ta bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ député mun tɛ k'a ye liste yɛrɛ bɛ kɛ président Kuturu b'a fɔ a ye karita bila aw ka liste kan parce que liste de bɛ tɛmɛ n bɛna fɛn saba f'i ɲɛna an ka Mali président dɔ Mali leader ba dɔ ka région na liste kɛra a tɔgɔ kun t'a la a tun bɛ liste wɛrɛ kan ko non k'aw kana taa cɛ malo a ka région na k'a y'a tɔgɔ bila aw ka liste kan o kɛra sababu ye o kɛra député